an fɛ yan nɔ n'o ye k'a dɔn k'a fɔ général d'armée Abdurahmane Tchani ye awa min ye Burkinakaw ka jamana ɲɛmaa ye capitaine Ibrahim Traoré ale fana sera an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ awa u bɛɛ lajɛlen kunbɛnna an ka jamana ɲɛmaa fɛ ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye awa baaraw daminɛna kabi sɔgɔmada joona in na ka sabu kɛ télé min sigilen don AES tɔgɔ la n'o ye kunnafoni tɛmɛsiraw ye u taara o baaraw bila sen kan ka o baaraw cogoyaw bɛɛ lajɛlen fana lajɛ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ kow kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ni ala sɔnna ma an b'a ka kuma aw ye waati yɛrɛ min kɔnɔ sa u bɛ wuli kajɔ wɛrɛw la ka yɔrɔ wɛrɛw fana dayɛlɛ ni o bɛ banque kura in kofɔ n'o bɛ saheli jamanaw ka yiriwa an'u ka ɲɛta waribɔ kofɔ o fana dayɛlɛliw baaraw bɛ senna kabi dugu jɛra yaya karamɔgɔ ayiwa an ka dunanw bisimila an ka dunanw bisimila an dunanw don an balimaw don an baarakɛɲɔgɔnw don kɛrɛnkɛrɛnyana min ye k'a dɔn k'a fɔ Burkina Faso olu ka arajo ni télé baarakɛla dɔ bɛ an bolo yan nɔ ni o ye Élisée Kabré ye ani Niger fana télé kotigi ni o ye directeur Sahel ye télé Sahel ye Ousmane El Hadj Ibrahim an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ awa i k'a dɔn k'a fɔ Élisée Kabré mɔ k'a fɔ ko i ka lafiya Ika lafi. Amba. Nyamenenga. Administration do ribe. Il poussa ayesa neba zang fangil kiapi ne ibero poussa Mali neba ne ibero Burkina Faso neba ne ibero Niger neba ne ibero irbe ORTM ya télévision ne Mali radio a Sixing ya sankende ne temsa tawadamba rate yiti ayesa temsa tawadamba sonsomba an yektaba antala nye dantara netaba sankende ayesa na kenra wenge runda yibeoga menga temsa nanaba temsa taba nanamba tawadamba Mali tenga tarsoba général d'armée Assimi Goïta en passe Niger tenga tarsoba général d'armée Abdurahmane Tchani passe Burkina Faso tenga tarsoba capitaine Ibrahim Traoré aba tutaba anti-console ti ayesa télévision na singa tuma ya tum single makka angese nye logor pole et songomni amba wakat ninga ti ya ayesa bank sonante le projet ramba la sagara budu ayesa tems pogana yelantongo songa ayesa tems topa menyere ya bank kang zugla be mosa ampakade nye logor pole na yi temsa taba na namba sa sekmenga pakre runda yibeoga renda ya vuka yipswaba lawoto ayesa temsa nanamse san serataba nanzinembala sebu totole ayesa temsa bang beda sandenga angulse tibam logor pore ayesa minisi damba minisi ning sengeta sodasa yelle ne yokorga minisi ning san angete temsa nyagar yelle ampas minisa nisi sengeta ayesa tems ne zamazema zoda yelle bamme wali gambale bal bam logor pole temsa tawadam sunan zindunowa yabli ke se bamantas batu zin ambale la bamme lele sole ti ayesa ton tikena ankene yumda asa nandika bilif bala yana yilenti ayesa tonre manaran kinya kan passé la tonron sora menga na yilen tonron tumti ayesa nimbuidu tonron ampama ayesa temsa arzeka nyodo rendia naken kanga zuga lapsambewa runda tonson ambeni yamba ya ti bumning fansana man bama kosin ya Mali na tenga bitondike antasi yamba ayesa nimbuidu tiam tonron ampama venam renda nananda irsanton yak tiam pama lawoto titike tambe ne taba bisum sampalinsa non yeso kabe beka Aywa nin tun ye Élisée Kabré ka bɔ RTB la Burkina Faso y'a y'ale ka kɔrɔfɔw ye min bɛ tali kɛ kabi kunungo fɔ kana se sɔgɔmada in na mɔ a tun b'a ka o de maanaw bɔ fɔ ka se awa i ka dɔn k'a fɔ wariso kura min ni ale dayɛlɛ la sa a kuma n'o bɛɛ lajɛlen de kan o fana an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn awa Burkina ka minnu bɛ Mali kɔnɔ yan hakila u ye faamuyali kɛ ani minnu fana bɛ Burkina yɛrɛ kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen ye faamuyali kɛ ka sabu kɛ ni téléso bɛɛ lajɛlen kalansolen don ɲɔgɔn na yaasa ka kow préparatifs di awa AES jamana den bɛɛ lajɛlen ma o b'a to an ka taa Niger téléso ɲɛmaa bolo ni o ye Ousmane El Hadj Ibrahim ye a fana ye min ye awa baaraw taabolo la kabi kunungo fɔ kana se sɔgɔmada in na ma a ka o lafɔ an ye ina kwana an ta filafila ani sɔgɔma an b'a ni sɔgɔma RSI aba
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu akan tashar talabijin ORTM daga nan Bamako, muna muku barka da zuwa yau. Kun sani zuwa mu nan yanzu yana da hujja, ita ce wannan babban taro da za a yi na kwalejin shugaban kasashen IS wanda zai fara in anjima yanzu. Amma yau dai abinda yawa kan shine cewa wanga shugaban kasan Burkina Faso ya iso, yana nan Bamako, kuma an karbe shi kamar yadda ya kamata a matsayin shi na shugaban kasa. In anjima za ku ga majikin namu za ku gan shi insha Allah. Kuma a yau kinan an samu an kaddama abu biyu, menene shine wannan talabijin ta AIS wanda za ta fara aiki daga yau. An samu an sa hannun bude ta a yau. Kuma bankin confederal na cin gaban tattalin arzikin wannan yanki, ita ma an samu an bude ta. Mene mahimmancin hausa da ake yi daga nan Mali, don saboda IAS yanki ne wanda ya kumshi mutane iri-iri wajen miliyan 70, fiye da miliyan 70 a cikin hili, wanda wani yanki wanda yana da girman murabba'in shi wajen kilo murabba'i fiye da miliyan 2. To shi yasa kuma wannan yankin akwai kasashe, akwai harshina iri-iri, akalla akwai harshe 15 kenan. Kuma wannan zaman da muke yanzu, teleb burkina, teleb niger, teleb mali, da radio ta mali, da radio ta niger, da nan ta mali suna shuwaran mu, suna kallon mu, wato don mu samu mu isar da sako ga dukkan jama'ar da suke rayuwa cikin wannan hili na AIS, cikin wannan yanki na AIS. To muna tare da ku insha Allahu. Nan da zuwa kaɗan za a buɗe wannan taro na gewe na biyu na kwalejin shugaban kasashen IAS. Nagode. Karamabeka? Oui. Ibrahim Traoré, après qu'on a le nom, il était vraiment attendu. Oui. Donc il est arrivé ce matin et on va proposer à nos téléspectateurs en image l'arrivée ce matin du président du Faso, si la régie le permet, le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, qui a donc foulé le sol malien ce matin à l'aéroport international président Modibo Keïta de Sénou. Il a donc été accueilli par son homologue, le président de la transition, le général d'armée Assimi Goïta. À sa descente d'avion, donc le président de la transition, voilà, l'avion du président du Burkina Faso qui est en train de s'immobiliser sur le tarmac de l'aéroport international président Modibo Keïta de Sénou. Voilà, ni somadaina mi capitaine Ibrahim Traoré ale ka pangunu jigine an fɛ Mali la yan kɛrɛnkɛrɛnyana Bamakɔ pangunu jigi kɛnɛba kan nka yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛnnen don faamaw kɛrɛnkɛrɛnyana awa jamana ɲɛmaaw ka avion bi jigi yɔrɔ min na n'a bɛ wele ko pavillon présidentiel. Awa nin ye avion jigilen a yɛrɛ bɔtɔ filɛ nin ye, wala nin ye Ibɛrɛ de bɔlen sisan u ye garabu fili ɲɔgɔn ye ni ka u tɛgɛw da ɲɔgɔn na. O fana Asimi ye a bisimila a ko i daraka filɛ nin ye nɔnɔ filen kelen ani k'a dɔ woro kunba fana filen kelen. O ye laada ye anw fɛ yan nɔ, i bɛ woro kunba saba ta k'o bila a kun. O fana waati ma sisan a yɛrɛ n'a ye da muguri n'o ye ani Asimi u bɛna u jɔ ka jamanaw fasaw lamɛn. O fana olu bonya min ka kan drapeau fanfɛlaw la ka o baaraw kɛ. On va respecter l'exécution des hymnes nationaux.
du Sahel. Élisée Cabré, quelques mots par rapport à cet accueil du capitaine Ibrahim Traoré pour nos téléspectateurs du Burkina Faso. Sida Yaya Konate Tiniame Walat Sanda Jet Sulun Suguduma ti Burkina Faso tenga Taur Soba capitaine Ibrahim Traoré ya Runda Yibewa Lab Teams Silgiri Mali tenga Pogain absent teams Benoa Yabdum Nantaga Assimi Goita Sen ya Mali tenga Taur Soba enkele ya AES Sul Taur Soba Bam Seraba Andeba absent anta Bamba Biba Fana Kataba Nyalse ti Temsa Butoto tap kawra na yile Mali tenga tap kawra deng yila me nyepore Burkina Faso tenga tap kawre en passe AESA tap kawra yile nyepore nyame ti Mali tenga tawr soba Simi Goita Bamba piuga même pour sera ministre son tout capitaine na Ibrahim Traoré sinya Burkina Faso tenga tawr soba anwawa net fa toksa sa ambe tumno ninga poga en tongo ya tenga tawr soba to boa absa en pous bamasa optizinda hawa kodoro pour salon d'honneur silka yira ndengzini hene taba tibene tiametia temsa nanaba temsa taba nanamse zinda bene Mali tenga tawr soba Burkina Faso tenga tawr soba pas Niger tenga tawr soba to blinge en postabne wongo labnya son kotaba ya on yikomosa nanken tawle ne tumninga sen ngudu ba ti wala son to siamba ya bumbusko somma manda Mali teng pokane ti temsa taba sek temsa taba nanamba seka vuka ayib soba to banangese ayesa san singa talantarunda opson pam tumunda ya yodo labson tentik ren en keng tawle ayesa temsa nimbuida tonge yi nelinga renda sanzinda silgil runda yibeoga la woto Yaya Konate. Merci Élisée Cabré. Beka, nous avons constaté aussi la présence dans le salon d'honneur de l'aéroport international président Modibo Keïta du président Tchani. Kosube, président Tchani ale fana kumbe bi sokoma dayna ou ma sababla gele nywanzoro bawo nunu bela gele de yenyu antama nyanye ou ka hakno ni baraketa o bela gele kelenye ou pana odela ou sabab me nyon fe salon d'honneur konana ou bi nyanye yenno ina fu ya fu chumina ka krofo fale ka haknap mabap mabaw danatke ko hakli jigula yanu katu bolodo awabara na taula. Alors on va demander à Elage de nous faire un petit commentaire par rapport à l'arrivée du capitaine Traoré. Konate kamar da ku gani dai ne yanzu a bisa talabijin ku shugaban kasar Burkina Faso capitaine Ibrahim Traoré ya samu ya iso yau a Bamako dan halartar wannan kwalejin shugaban kasashen IS. Chef su uku ne, shugabanni guda uku, ƙasa guda uku, amma al'umma ɗaya ce a cikin wannan yanki wanda ya kumshi fiye da miliyan 70 mutane iri-iri. don insha Allah in an jima yanzu wannan kwalejin za ya buɗe ayyukan shi kuma muna nan zamne za mu kamu ku labari duka wanda wannan kwalejin ya kumsa don a samu kowa kan shawaye ina ne aka sa gaba. Abin da aka sa gaba dai yanzu dai ku rike cewa wannan AES kungiya ta haɗin wannan kungiya ta haɗin gwiwa ta ƙasashe uku wannan Burkina Faso, Mali, Niger tana zamne a ƙahwa uku ne diplomasiya wato hulɗa ƙasa da ƙasa da karin ƙasa ta wajen sojoji kuma da abin da ya shahi yaƙi da talauci wato ci gaban wannan yanki. Wannan gimshikin uku su ne yanzu za a yi aiki a kansu, su ne za a tantamna a kansu a gani ina ne aka kwana, in akwai yaran huska a kawo kuma a kori gaba menene za a samu, ina ne aka sa gaba menene za a samu a dogara da shi don wannan tafiya ta yi kyau. Na gode. D'accord. Beka, on va continuer en image donc avec les activités menées par les trois présidents ce matin ici à Bamako dès l'arrivée du capitaine Ibrahim Traoré, le président du Faso. La première activité c'était donc l'inauguration
de la télé de l'AES, la télé de l'AES qui est logée dans l'ancien bâtiment de la SMTD, la société malienne de diffusion de la SMTD, de télédiffusion donc, la télévision AES qui a donc été inaugurée ce matin par les 3 chefs d'État. Si la régie peut nous permettre de voir ces images, vous savez que l'Alliance des États du Sahel a décidé donc de se doter d'une radio et d'une télévision, des outils donc qui visent à favoriser l'intégration et la mobilisation des populations. L'enjeu, cette souveraineté de l'information. Il s'agit donc pour nos 3 États de maîtriser le narratif par rapport à tout ce qui concerne nos pays et de lutter contre les fausses informations, la désinformation, la propagande. On vous propose donc là en image l'arrivée des chefs d'État au siège de la télévision de l'AES, côté porte de Bamako, ancien bâtiment de la société malienne de télédiffusion, la SMTD. Ni somada wati uye capitaine Ibrahim Traoré Nale uye ñuan kumbe wa aéroport la kapmau ke sisasa ni ayesi téléso daile toy ou saba bela jele de bije ka daile ñuan ve voilà capitaine Ibrahim Traoré, général d'armée Assimi Goïta, général d'armée Abdourahmane Chani, c'est ça uye téléso daile aéroport Srakan wa SMTD kumbe yoro mina ni be ka taa aéroport la bi numa fe nga ni be ka segin abe ikini fe o pana ni ye walamba daile to sasa o kele ko ka jurutige wala mi ni sabani kembo kaka kuna fonu di ka fo ni ye ISC to la telesoye min daile la bi tarata ka be sa kalo laba décembre kalo tle mois ani tle sabamo ni watini yera la choy ni jamana kuntigi saba fe o pana o kele ko sasa télé soere kunyina bola akla ani télé barakelaw olu be blawñe kata télé dugudugu ñe belagile yirawla kuma ke yoro jaw bi ta yoro mina ñema ere ka sigi yoro ani dinaw mana olu bi bisilma yoro ne yanu mako kanyina bo ani kata se barake yoro mo ni o de yirato e jamana fama nunu na ako kɛra nisɔndiya y'u bolo u bɛɛ nisɔndiyara k'a fɔ sisan kɔni maa si tɛna ngalonjugu tigɛ ka da nin jamana saba la ka an yɛrɛw balolen to k'an yɛrɛw ka kunnafoni tɛmɛsiraw to an bolo i y'a fɔ o nɔgɔni bɛɛ lajɛlen la an b'a ko ka bɔ an na bawo dibila langare ye tandɛgɛ mɔɔ ye minisiri min bɛ an yɛrɛw ka kunnafoni ko kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ yen min ye k'a dɔn aga iliyɛne ale be ni wɛrɛ tɛmɛ yɛrɛ ka kɛlɛ cɛfarinw ye kunnafoni ko ta fanfɛlaw la. On va noter un BK que c'est une phase test et qui est lancée donc pour la télévision. L'équipe de la télévision se met petit à petit en place. Les premiers responsables sont désignés et ce lancement est théoriquement couplé à celui de la radio de l'AES, la radio de l'AES qui est basée, elle, à Ouagadougou, qui est dénommée Dandé Liptako, ce qui veut dire en langue fulfulde la voix du Liptako. Sa vocation, encore une fois, informer, éduquer et promouvoir la souveraineté et les intérêts des peuples de l'AES, la radio Dandé Liptako qui émet déjà à Ouagadougou sur la fréquence 94.00 FM et la fréquence de Niamey aussi est opérationnelle, la fréquence de Niamey est opérationnelle. Il reste celle de Bamako qui le sera très prochainement. N'ala sonama ni telesoni ni radio somunu blale flen ye senga ni kunafoni temesraw do ma million awa biwolon flan ani ko ma million biwolon flan ni ko ayesi jamana de ode olu belajele de jele do ni teleni ni radio sonunu na wani ayesi yere dukukolo fie fara nyanga abunya obiti jo kilometri carré million fla ani kado kafo biwolon flan ani shekinde mo keme voilà donc oba yira kafo ko ayesi ye jamana badi min dukukolo ferele do wa kado fana kafo ko min jamana de kacha ba ma million biwolon flan ani ko
o de AES jamanadenw ye o pana ni teleso ni radio so minnu dayɛlɛlen filɛ nin ye a bilalen don olu bɛɛ lajɛlen de ka bolo kan yaasa ka kunnafoni cɛjugu ni kunnafoni jantigintanw ani jugungalo bɛɛ lajɛlen kɛlɛ k'u bɔ AES jamana kɔnɔ a jamanadenw ni a jamana ɲɛmaw kan d'accord on bɛ kan an bɛ kuma di an balimaw ma ka dakuruya damadama fɔ an ye teleko in na an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baaraw tɔ ye n'Ala sɔnn'a ma voilà donc Cabré, voilà, Cabré. Télé AES inauguré là. Voilà. Jati. Yasira tidiya me wala tsinda gette sulu sugdo mosmosawa ti AES télévision aya boom sampake temsa taba nanamse bamba tutaba nanti pak AES télévision laquelle en consoré ti AES radio me toron singtuma e wuli di la meti AES télévision ya boom ya makanges ga ta tom ba ya bilibilfu laba tikda na yilanton re antume AES télévision a Sikazinga ya Mali tenga pogen AES radio a Sikazinga ya Burkina Faso tenga pogen Burkina Faso Afrikaanse ya Piswela nase an tenk zalam FM Zogo dande Liptako ratiyeti Liptako kwaega imi meti television ne radio aya bumba santarion do 5 so mengwenge 5 kibaya kiswenge tidimi rundo zugwa kibaya kiskupanga santazininga kibaya twenmanagame kibaya twen sama me kibe twen kitam ti tenkeng tawre atin kitam meti tenga lepone tinya zama zemse kiba kit boroto wala kiba kit tum no sin yihit kiba buto tore den kiba ya nyodo apa bomba san le abiligriye sa ne television kanga la ne radio kanga ana songa men ton kiba sin ya sida 5 ne AES kende 5 AES tems wengen 5 AES nimbuidu 5 AES zangfa vuim yele anem sabuto tor poka renda nyoda pa bom som lebe biligri ti monsa bilgam ti fo hanga efto pinri vga etenga mosa ton pa ma toron pinri ratid bilime ratid yik ratid gande lebaka ton nederenda rabem kabe rend samba kabe ti AES 5 totoa venafasi aya bombu sanzao kuk santal panga nan kitam ta vixga yito ton san sod menga sod kibaya ton teme ton pa man ges bombus riele tempa man vesa bombusro 5 de temsa nyegara wenge ren teli wa pakame radio wa pakame AES atum keten kengda a tawli burema kane voilà Ousmane Radio Ibrahim burema konate kane abunda ake so aseni ya wannan lokaci. Est-ce qu'on a un son pour cette interview, cette déclaration du président? Est-ce qu'on a le son? Non, on ne l'a pas. Merci. Nous remercions Monsieur le Président et ainsi prend fin cette édition spéciale. AES, un espace, un peuple, un destin. Nous sommes engagés, nos nations, c'est la solidarité. Manyan kafofin watsa labaru mallaka kasashen waje ne musamman ma turawa su ne suke mallaka wannan manyan kafofin watsa labarun. To a yau wannan abun an samu an wargaje shi, kasashen mu guda uku sun samu sun bude su ma kafan labarun su wanda za su watsa labarun su yadda suke so, ba sai wani ba ya zo ya musu kwalliya ko ya zo ya shafa musu kashin kaji a ce su saurara kuma a ce su kalla. Daga yau wannan ya kare insha Allah. Shine aka bude wannan kafofin labarin dande Liptako radio ne wanda ya shahi kasashen uku, Niger, Burkina da Mali. Cibiyar shi wannan cibiyar radio nan tana Bamako. To a yau abinda aka bude kuma a yau kinin television AES cibiyarta tana nan Bamako. Shine aka samu aka kaddamar da bukin bude wannan kafofin labari masu mahimmanci akan watsa labari abin da ya shahi ci gaban kasai wannan yanki na AES. Nagori. On va donc
partir du côté du Centre international de conférence de Bamako. On va aller retrouver sur place nos services extérieurs avec à la narration Haoui Touré et Koké Kone pour nous planter un peu le décor. Haoui Touré, si vous nous entendez, est-ce que vous pouvez nous dire comment se présente la situation au moment? De par vos positions à travers le monde, heureuse de vous retrouver pour ce direct depuis le Centre international de conférence de Bamako. L'ORTM, comme vous le voyez, toujours au cœur des événements. Bamako est la capitale de la Confédération de l'AES et cela depuis le 15 décembre dernier. Et le clou aujourd'hui, c'est cette cérémonie d'ouverture de la deuxième session du Collège des chefs d'État. On le rappelle, le président du Niger, le général Abdourahmane Tchani, est arrivé à Bamako hier dans la matinée. Il a été accueilli par le président de la transition, le chef de l'État, le général d'armée Assimi Goïta, avec les honneurs dus à son rang. Et ce matin, nous venons de le voir aussi, ils ont été rejoints par le capitaine Ibrahim Traoré, président du Faso. Donc, je le disais, Bamako est la capitale de la Confédération de l'AES, ici au Centre international de conférence de Bamako. Les choses commencent à se mettre en place. On a déjà vu le corps diplomatique est installé, on a vu l'arrivée des membres du gouvernement et le tout agrémenté par l'intermède musical de l'ensemble instrumental du Mali. Et je suis avec Koké Kone pour ce direct. Koké Kone, Ani Soroma. Ah oui, Ani Soroma. Aïwa, et Felata et Moundé. Ambe en flebra ou kelengelena bela jelefo bi Soromadaina, miye ORTM flebra ou RTN flebra ou nani RTB flebra ou ni ou Burkina ni Nigeria ni wakati na olu bela jelene sogolembe ana ani plateforme to bela jele wala sa kani lajere belebele bayinka alaje ni oye ASC jamana kuntigu ye olu ka sigi belebele ba flana aywa ni wati na ina fiyere afo chugo mina sisa ambe ikado centre de conférence internationale Bamako ikado ambe okono CICB la yanno jamana kuntigu ni oye ASC jamana kuntigu ye kado olu beka miye télévision so mimbe ASC togola ubo kurombo kare sogomada na obara olu be sena ubo keneka no bora e miye kado kafo bangi fana yobita kata o kurombo kare kasro kana ko labaya ya fo chugomi kamini décembre kalo chamanche la foka seni wakati ma minye Bamako ale kelembe ikado ASC jamana u fabaye lajere chama unkera ka ko bi lajere nye o lajere ula miye ASC kado a ma famille mbaw ni o ye haut fonctionnaire o expertu olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ya jamana saba in ka hakili jagabɔ kɛ dakun dɔw la i n'a fɔ min ye défense et sécurité ni o ye lakanako ye ka hakili jagabɔ kɛ dakun wɛrɛw la ni o ye diplomatie an ka kɔkankow ka jɛ ka kan kelen fɔ ɲɔgɔn fɛ ka taabolo kelen ta ɲɔgɔn fɛ i ka dɔn u hakili jagabɔ kɛ o la nin bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ fɛn min fana la o ye jamanadenw ka yiriwa ye ka da ka min ye i ka dɔn jamana kuntigi saba in ye u b'o hakilina de ka u hakili jagabɔ k'o fana na olu ka tile naani baara de fana i ka dɔn min ye ministriw ye olu fana farala ɲɔgɔn ka tile damadɔ kɔnɔ k'o fana fɛsɛfɛsɛ k'o baaraw fara ɲɔgɔn kan o baaraw i ka dɔn k'a fɔ olu kungu n'u ɲɛɲɛw bɔlen ɲɔgɔn na sa min ye i ka dɔn jamana kuntigi saba in ye olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sisan CICB kɔnɔna na ka sɔrɔ ka o la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min maaw ɲɛ b'a la maaw tulo b'a la min ye ensemble instrumental ye o bɛ ka fɔli kɛ fanfare national fana bɛ yan min ye i ka dɔn k'a fɔ diplomate ye ni o ye jamana wɛrɛ maa minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na lasigidenya la olu nana ka ban maaba caman wɛrɛw bɛ yan ministriw bɛ yan nɔ sɔɔni min ye jamana kuntigi saba in ye olu kɔni makɔnɔnen don yan nɔ a wo ye. En attendant l'arrivée des trois chefs d'État dans cette prestigieuse salle du Centre international de conférence de Bamako, je le rappelle, les choses se mettent en place.
et que pour ne pas garder l'antenne, vous avez des invités, vous avez d'autres images à projeter pour le bonheur de nos téléspectateurs à travers le monde. Nous vous retournons l'antenne et nous serons à mesure de reprendre l'antenne au moment où les choses débuteront ici. Merci Aoué Touré. En attendant, profitez bien de cette belle ambiance avec l'ensemble instrumental du Mali que nous entendons en fond, qui est toujours des images, la BCID AES, et qui se veut un instrument essentiel, un levier essentiel de financement au service des projets structurants de l'intégration sahélienne et de la souveraineté économique des 3 États. On voit donc les 3 chefs d'État qui font mouvement vers ce ruban symbolique qu'ils vont couper en signe d'ouverture de cette banque BK. Voilà, yaya ninye somada tlenye awa yoromi nye warsoye namba kumana kabi kunungo no ikado ka fo BCID anya fongo sefa wari miliyari keme duru ode dambe ni so ingono a miliyari keme duru dabo kunye ni jamana saba de ka wuli ka jo sabatili ye yiriwa bara hukumu konnana jamana saba mi ni nyam bela jire faranywa anga chane ma million biulon flanye o ma million biulon flan oluka wala tike nafolo de ben korona na nyinama ya kono ka se ka jamana wiriwa ministre membe anyere ka soroni musaka ukuna ni uye aluseni sanunye ale baka ka nyefodi ke uye dailele ko wala mi mbe ni no ni sebenu be o ka kuna fonu bere jele di ka foni warso yin dailela ni ndoma sinaina ni njamana kundigi sabafe o pana bi blawnya sa wa akunya to kakanka nyina bo so munu korona na ningata olu yira ninye tonzigi yoro ye amanye ma fe banki kunyina bolaw akotigi ba ni uye a directeur général ye ale ni abarakenyo ministre baka ka kuna fonu di umo ukunu belajire ketoko ka ajamana kundigi sabab belajire photo dabale flene koy wa ni yu belajire de photo ye ni directeur général ka bureau de corona ye opana ubole ko safe ubi jigi dugumo kana dugumana fana yoro laje ni ujigi ndo de so labe na kamo de labane de do akamo ka sabuke navoloko konna angana sirimana ni nya yero tayi ani ma jete ni nye andi tan mushie ma shible anyero ka navolo bambulo ya ama nyero ka yiriwa baraw ni anga nyata baraw keni aye awai kado ka fo wa ni mami nana na mana ka benfola odo na ma benfola era alaka jo sirabi koro ima ama. D'accord. Okay. Quelques mots en moré et en Hausa. Élisée Cabré. Yasida Yaya Konate Tiwala San Dagit Sulun Sugudwa Enya Ameti Ayuasa Temsa Taba Nanamse Absenti Pak radio ne télévision sanangis ayuasa kibaya kun yele obtiengamenti pake banque ya ayuasa banque confédérale d'investissement et de développement de l'AES ya banque sans vigili tia bankang mosam nankot ayuasa temsa ligdi top toron projet lamba boud to toli rendi ligdi mawa na sadambonti capital la bankanga sans intérêt ayika sefa milliard kobosno banka singra tuma banka be Mali tenga pokonkane Bamako ya banka sa ya tondo sormeng banke banks ya ton mengrende na sarawa kibel pabebene ren san singmosa ligninga sanandi kantel ayesa temsa zangfa projet lamba anyegaro wenge atume vigle wenge ya bomba sa nanyi ayesa banke renda ya sormenga akikatini mimeti nasadamba la kotondo ligdi yab kongwabra labti solitoro ondi kap son kongwabra santazin se yibisan dolan yid renda balab sampenge pengra mengu ne to lebane yondo renda sing mosanwa tonno sod banke tonno sod menga ya na bwa ko zugutina yinne songo zugu na yilon ton tumeti temsa ton pamiyere hampalenda pinda handala temme bum hintarpanga wala tius to nor santarpanga temsa pogare tile tinasa damba konton ligdi lable kontonda nepsana wan tum ti ton le bandik ligdi kanga yaworba ti fale le ban le nasa tenga ti sam yo le ketem benetondo la sing mosan wat na so rat menga yaya konate venar fasi ya bumsin ya bon songo Krabega
an tɛ tɛmɛ Hausa kan na. nge an ka tɛmɛ Hausa kan fɛ joona min y'i ka don Ousmane El Hadji Ibrahim ye ale fana ka a bɛn nɛgɛ mɔ. Merci beaucoup. Wannan mahimmancin rana ta yau talata 23 ga watan Disamba na shekara 2025 ita ce cewa aihuwar wata banki, babban banki ta kasashen IS wanda tana zamna a gindinta, babu wani zai zo ya sa katsalanda cikin abinda kasashenmu suke so. Deja tun da yanzu abinda zai ta fara aiki da shi shine miliyar 500 na kuɗi shine za ta fara aiki da shi. Me za a yi da wannan kuɗaɗe? Duka abin da shahi proje na cigaban ƙasa na wannan ƙasashen namu su ne wanga banki za ta kula da su, kuma ta kiyaye wannan ayyukan a kai su yadda ya kamata a aiwatar da su a cikin wannan kasashen ba tare da an yi jiran wasu kudade ba wanda za ta so daga wancan banki can na kasashen turai. To wannan rana ita ce muhimmiyar rana wanda yake za ta kawo gudunmawa kwarai bisa 'yancin 'yan kasashen IS, bisa abinda suke so, bisa cin kashin kansu wajen neman tattala arzikinsu, wajen neman yalwata al'ummarsu da cikin tsanaki ba da wani ba tsangwama. Shi ne nake so mutane a wanga imajikin da kuka gani yanzu da suka kaɗan lokaci ya wuce, ita ce kasashen guda uku shugaban sun zo, Ibrahim Traoré, le capitaine Ibrahim Traoré na kasar Burkina Faso, da le général d'armée na Assimi Goïta na kasar Mali, da le général d'armée Abdurrahman Chani, président kin kasar Niger, su ne suka zo suka yanke kyallan da ya buɗa aikin wannan banki wanda za ta kawo yaƙi da talauci a wannan yanki na AES. Merci donc El Hadji Ousmane Ibrahim. On va revenir à présent sur l'arrivée hier au Mali du président du Niger, le président de la République du Niger, son excellence général d'armée Abdurrahman Chani, qui est donc arrivé hier à Bamako. À son arrivée, vous l'avez déjà vu sur nos antennes, hein, il a été accueilli à l'aéroport international président Modibo Keïta de Sénou par le général d'armée Assimi Goïta, le président de la transition, le président de la Confédération des États du Sahel. On va suivre ce reportage de Garibou Pérou. Sɛnɛ dugujukɔrɔfɛnw fana b'u bolo i n'a fɔ uranium, i n'a fɔ pétrole, i n'a fɔ o ni a ɲɔgɔnna camanw. N'i ye Niger ta k'a lajɛ, min ye siyaw ye i ka dɔn siya min bɛ yen a bɛ se siya 20 ɲɔgɔnna ma. Niger ye kɔni jamana ye jamana min Oui, comme on le voit là tout de suite, le président de la transition fait sa sortie. Voilà, on avait un petit souci d'aiguillage quand même par rapport à ce sujet de Garibou au Pérou. On va essayer de le retrouver d'un moment à l'autre. Le président de la République du Niger, je vous le disais, qui est donc arrivé hier ici à Bamako et qui a été accueilli par son homologue Assimi Goïta. Le général d'armée Assimi Goïta. Voilà donc apparemment ce sujet de Garibou Pérou n'est pas prêt. En tout cas, en image ici, l'arrivée hier à Bamako du président de la République du Niger et son accueil par le président de la transition Assimi Goïta Beka. Ningera kunungu sɔgɔmada fɛ an bɛ k'a dɔn k'a fɔ Niger kaw ka jamana ɲɛmaa ye ale ka pankuru de jiginna a yɛrɛ bɔra a kɔnɔ sisan danni na min ye an ka jamana ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta, ale ye awa général d'armée Abdurrahman Chani kunbɛn a jiginnen kɔ ka bɔ avion kɔnɔ awa ka bisimila ni woro kunbaw ani ji ni nɔnɔ ye. O fana o ye laada ye anw fɛ yan nɔ bisimilaliw kɛlen kɔ sasa o bɛna a lajɛ jamana fila fasaw ni o ye Niger ni Mali fasa ye olu bɛna da
o fana bɛ sɔrɔ ka a sɛnsɛn ka taa n'a ye salon VIP kɔnɔ n'o ye jamana kuntigiw yɛrɛ ka yɔrɔ labɛnnen ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen don o ye mɔnɔgɔla yɔrɔ de ye jamana kuntigiw yɛrɛ dama bɛ sigi ye ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya fɔlɔ yan'u ka taa u bolo don baara wɛrɛw la nka sisan nin ye jamanaw fasaw datɔ ye nin ye o daminɛtɔ ye sadani na o fana an bɛn'o lajɛ. Deux pays ainsi que de l'AES. On vient de terminer tout de suite la salutation au drapeau des hymnes du Mali, du Niger ainsi que de l'AES. Les présidents vont maintenant saluer les membres du gouvernement, les corps constitués ainsi que les représentants des ambassades du Niger et du Burkina Faso ici présents à l'aéroport. Kosebe Jonjon Sabayi Beladjele Bane ko sisa minye kado Général Abdourahmane Tchani qui kado ministre de Nairala na folike ni détachement d'honneur spécial de sécurité présidentielle ensemble commandé par le commandant Mohamed Traoré commandant de tout que de voir. Voilà, comme vous le constatez sur les images, les deux présidents sont en train d'évoluer vers nous, ok, ils viennent vers nous, parce que bon, nous sommes ici au pavillon présidentiel. Oui. Ils ont commencé les salutations. Le Premier ministre, le général de division, Abdoulaye Maïga, le général de corps d'armée, le président du CNT, Malik Diao. Oui, Ortemi, Awila Kijo, Kaye Bulufa Kato, wala Saika Doni, Bara Djebela Djeleka Seka Yeni Waratinina, avec Ake Waratimina. Et sous une coordination des trois directeurs qui ne sont pas loin de nous, il faut rappeler aussi que nous sommes en synchronisation sur nos différentes radios. Et la radio nationale ici au Mali, la radio du Niger ainsi que la radio du Burkina Faso. Et nous avons des journalistes, des animateurs du Burkina Faso qui accompagnent notre forte équipe de la radio nationale composée de M. Seydou Traoré et de Fousseini Diarra. Dans le salon d'honneur, voilà, pour attendre leur homologue du Burkina Faso qui sera ici dans peu de temps également Kokekouni. Kokekouni, on parlait également de la Besside AES. Donc la Besside AES, je me demande concrètement. Alors, on va donc revenir sur ce plateau ici à Bozala, le président, le capitaine Ibrahim Traoré, qui n'est donc pas arrivé hier, qui est arrivé ce matin. Nous vous proposions donc là ici des images filmées hier en direct que vous avez pu voir sur cette même antenne par rapport à l'arrivée donc du président du Niger, le général Tchani. On va donc à présent libérer entre guillemets nos confrères Ousmane El Haj Ibrahim et Élisée Cabré
qui ne seront pas tout à fait libres puisqu'ils vont aller du côté de la radio nationale pour aller quand même entretenir nos auditeurs aussi sur cette chaîne nationale par rapport à l'événement du jour. En attendant, nous allons continuer ici avec les langues nationales. Merci, chers confrères. À tout à l'heure. Et on va vous retrouver bien évidemment tout au fil de cette... Merci. Merci beaucoup. Alors, si vous venez de nous rejoindre, sachez bien évidemment que l'événement du jour, c'est la deuxième session du collège des chefs d'État de l'Alliance des États du Sahel, le collège des chefs d'État. Je vous rappelle donc que c'est l'instance suprême dans l'architecture institutionnelle de l'organisation, en ce sens que le collège des chefs d'État regroupe les dirigeants des 3 pays membres au plus haut niveau. C'est une occasion de mesurer, je vous le disais, le chemin parcouru et de faire des projections pour l'avenir. Bamako qui accueille depuis près d'une semaine maintenant, ou depuis plus d'une semaine quand même, ces événements, les événements qui s'inscrivent dans ce cadre. Il y a eu ces rencontres préparatoires et ce matin, il y a eu l'arrivée du capitaine Traoré et l'inauguration donc de la radio de la télévision de l'AES, mais aussi de la Banque confédérale pour l'investissement et le développement. Place au langue nationale, Beka. Nala sonama yaya minyi kado awa anyere uka kaunye olu binana awa korofon nu mabo tremeset kesan o membaw ye ya fo chukubina ni tonsigi bayimina pumana ni jamana sabade ka awa konyo belajele kan awa jamana sabamunu ka la haleo belajele kera kilin sita danina opana faso jamana yira ka fo ko ube jamana nyema o deme uka o bara nununa awa belajele de ye kelenye ambe de kakan ka nyambulu na yasa kai ka do ka fo awa ni jamana nu sigi bolo kelenga o de tonsigi be anve yanno bomako ni minake a chef la nae wala sa minyi ka do koroboro na fo koroboro kan ani tamashe kan olu de be asisa Abdoulaye Maïga voilà Ibrahim ak Mohamed. c'est ça donc amada na koroboro kan fola la no tobena ka boy tamashe kan fola be tugo la na la sona Maïga. Assalamu alaikum. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Riga salam wargir gor furgor fondo goy rigal barka bere da mirko subhanahu wa ta'ala shekkan ni war marga gomniga ashidare bor kulshe bi December hando jirbu waranka cindi hinka haka waranka cindi hinza kanti ho amanti kala sahelo cho bande konde bero kanti AES nga margo beri hinkanto kango matene bamakora tubarikalla ganda hinza ginhun hinza ate general Abdurrahman Chani general Asimir Goita halma ko afur captain Ibrahim Traoré ga ikul go bamakora honzaro goy bere kan la shintin ejida manti kala dijo AES digibero kanti ngay television nga gambe minye tubarikalla ifera wodundu mamoga ngay kesbero bancho ngamo AES katibo fondara ngamo nga minye fera irga albarka beri da mir ko she irga albarka da mir junu hune she kan ho zaro berendi kan tangam yam bero kallangego amant kala koire hinza Mali Niger da Burkina Faso e mihin kate sanda kumbi hinka kanga bara gaham folla kura ngay ko gine yangora ngay tangam yanora ngal hadime dumoy kulki gi makite carabande hala koire ze hinza kulma hinkate afo bina kanene bina farhaira ko gine yalla iga ke cimo kan hay kul kallangai go ho amant kala koire na koire zai ko gineyano adishan katilasu a wajibi ho zaro irma hangi bande ka faham ka hinka irganda fa ba mu kwenda gine wadalla irga berendo warshe kan irko hino nanga gabora ga hambani nda lasa bai berira nda lakkal dami Allah ho margo bere agunga bonga ne bamakora na irko ba mo agi hinkate ho gambe mi ga daba marga dinga iga berendi kanda guru weto ne bamako margo hugu bero kan sey sebera iganne ka charku be ka hinka shalan ganda shenne irko subhanahu ta'ala manga rahman nangal barka dam marga wora amalakal kanai inda ga hambani yulwanta zumandir da wanda irko shilame kulga amin ala ga duwa bne tamasha aidan dishilta sanamas bamako timita koy Bamako teknamru marhulan falas president Ankarada ni samin AES am Bamako. Hamdashal Abdurrahman Chani adosan general darmiya musan tas president wan Niger ashli captain Ibrahim Traoré usi. Asat wa dosan sintan الشغل النسن سميري ان تلفزيون تان AES. تميرا ان شاء الله دارتا ويسلم وينا يسادغ زاجرن. بنك تان AES تميرن تادغ. نستمر ان شاء الله تخدم يارات ان الدولة انقراض. أول مغنى الناس أسواهر ميدوات كاتسدات
اللغن بريزيدنت الانقراض صدمك فني فاسن جنرال دارمي اسمي قويتا جنرال دارمي عبد الرحمن تاني كابتن ابراهيم تراوري ادمك فني فاسن سسوهن الدولة الناس صندق هاكهات اجا كبرنا العسكر اجا كبرنا فيس اجا كبرنا تلن ادغس النخدمن اكون تسكتس عبد الرحمن تاني ينطش الى الدوسا ابراهيم تراوري شديد غدوسا خاسل اس جهاد غرابنان التجل جماعة تامقر الدغ سيسي بيكا هكذا يكونتي تاسن تارغ مارن من المدني awasini hadda takhdaman daga shalwa daga shalido na la sonama inshallah ambifu aywa yaya nguni koroboro ni awa tamasheku olu nyore bi ni wati na folo ya saka don bara ubina na ketugo mina bisoma daina ani awa kabi adamne na aéroport la foka na sini wati ni remo uyo belajele de faranyo anga ka kedda yankuru kele d'accord si ça ngoni beka normalement anga flakan fola ni soninge kan fola bismillah tado tambasi na kika bashi chamandou sokore na la masse si yo ngono folo donc en attendant on va rappeler donc que il y a eu cette réunion des hauts fonctionnaires les hauts fonctionnaires qui ont balisé le terrain les hauts fonctionnaires qui ont balisé le terrain. Ensuite il y a eu cette session confédérale du conseil des ministres. C'était l'ouverture a été donc faite par le président de la transition lui-même et il s'agit des ministres en charge de la défense et de la sécurité parce que quand même c'est les questions de défense et de sécurité occupent une place prépondérante. Les affaires étrangères, les questions de développement des trois pays, tout ce monde a donc préparé l'ensemble des documents relatifs donc à cette rencontre et les chefs d'État seront là aujourd'hui pour prendre des décisions, procéder à des signatures. En tout cas, c'est le niveau supérieur où tout se décide. Nala sonama anya fotuko mina o kelende do yaya ka foko nyebla baraw de bike folo nyebla baraw de kera ka bi ani kunungo labin o nyebla bara do be talike ma folo ka tonzigi la bi fo munuma ko o fonctionnaire olu ka tonzigu bane ko ministre mun be lakana ni basigi kuna n'olu be jamana kuru karaw belajele koloshi ka jugu kele ani ka basigi baraw ke olu fana ka tonzigi tukura ola o tonzigi fana korna na o nyama ya kumbe anyero ka jamana nyama bulo no ye general d'armée Assimi Goïta ye awa olu belajele de tukutukutukutu la nyana foka na se ambe bidomina sisa danina kunungo ani bini ala sonama opana kuma sokona ya ya fotuko mina maraka kanfola ani fla kanfola olu nyanzo rakaba o anda do ko ni tambasi na asrika basiko kuma ko ni oga di blague ko de ala ka shoko de baraka kabo shotlu kuma redala ye jarabugo ma kala yo ka ko joshi fla fona bi shodo aywa akoko ni lesa o foni neso numo tana numo nana ne bi joju be de je vais pas prendre des balles perdues dans cette bataille entre que les forgerons. Donc Ramobeka, il a flaqué introduit. C'est ça. Donc comment vous le flaguer? Assalamu alaikum. Secrétaire tedube yewobe télé Mali, télé Niger et télé Burkina Faso sabi holle tedde tan di télé ngaji tati fu di codondiri hande wonande ko wodi leydi meden ndi ko denno wiide nyaloma hande o e nyaloma keño o fu dum laatike nyalomaji mawdi honono sappo e jeegom lewru septembre 2023 e tawrude jeegom lewru juillet 2024 ni di nyalomaji do noga e tati décembre du naati e tariki leydi meden di sabi no kolliten ni télé AS Kanyinka udditama beete hande e ardagol kanankoɓe taton leydi meden di dum woni kanko général d'armée Abdourahmane Tiani, général d'armée Assimi Goïta e capitaine Ibrahima Traoré be taton fu be tawondiri do Bamako do hande caggal udditigol suudu télé AS ndu e jehi du be udditoyi suudu banki AS nde dum fu dum wadi hollitidde wiide tan de leyde tati takkondirde tawdade anniya goto faanda goto hakkille goto ko faati e bangal yirwere ko faati e bangal ndenagu e ko faati e bangal diplomatie leyde meden tati de no wiide tan kambe kanankoɓe e be ngodi do Bamako do e be tawda do be ngaran du e timmintina golleji di ministre en be puddi wadde di beka Yaya Konate nala sona ami ko dante frère ayo tamasi bismillah beka ko toronta toronto tanda mai musoni ko gilidaru o ke braka mayre wa tnal nanti hibe ga ni daru Niger jamani nyima ke ngani Abdourahmane Tiani wa nan to jamani nyima ke na ke bismillah o huru kampi yankaranga
lenki soba kesa hibe gani Burkina Faso jamana nyi manke nga kengani Ibrahim Traoré akenga hanadi jamana nyi manke na kahana bismillah ke bakti baneri akabat nanti television kurumba be ga ra khenguni AS jamanun tonga jamanu kusiki tonga edikana ndika ke la khenguni iga bugu nonga banki kurumba be khana ga dabari jamanu kusiki tonga edikana ndika ke khana ra khenguni kembe nga sa akabat nanti ke golisu kati kugo nyana akabatu jamanu kusiki sere famu to nyanta ko hina nankata hibe gani hakala jaka bunde yana nankata me famu nu gollu beru gan khaba nyana ke menyi hilandi no gondi aro hibe nu gollu beru gan khaba nyana aro kendanga hale khana hakala nu beru gan khaba wutini kumbani makumbani akabatu nanti ku sere famu to kuna ku gollu mo konke mundi kenga nyeme sa akabatu nanti jamanu kusiki ministre nu nkahana tawo nankata hibe gani ken kaitunu nankati fese nankati baka meri nankati mo konke mundi na wara hibe gani jamanu nyungum kusiki kane Kenya ne sakawatu nanti jamanu ngum kusiki isuko ni ra menyi Bamako lenki iwo CICD nga kenga ni menyi ya kore bego o jamanu ndi kore ndi re Bamako kembe nga sa woni tawo kaitunu ku khane ma sa kembe nga sa hibe gani menyi ke yime akawatu nanti amana nyime ni ke kembe jamanu kusiki woni ikiti batenga ra kaitunu ku nankata geme hibane kama bawo o gara kakara mo be jamanu kusiki nya jamanu bane ku Niger Mali Burkina a jamanu ko gingen takero men ga sunya jamanu bane kemera nga sunya bane odra kilundi bane hakla nuni bane o mundu honu ni bane kemera nga sawa tuna nanti ke koni ni bira be ga ni soe mbrenga khairin mbrenga ni la ya mbrenga ni kemera nga wa mundu Allah ma bira ke an kata jidini kota su agaro kata nyana sababu ayesi jamanu igaro kata khairi kitana la ya kitado kilu be beka de la même pays aywa yaya ayesi basima ma fait bien note ayesi shoko ni manda n'est-ce pas allez flag ayesi show aywa Tambassi ayesi Bashi non mais Tambassi a tellement d'énergie ce matin que oui Bashi nguna mene Bashi d'accord merci Tambassi et merci donc à Assana Dial. Nous allons poursuivre avec les langues nationales et si vous venez de nous rejoindre chers téléspectateurs, sachez que l'événement du jour c'est bien évidemment ce deuxième sommet, cette deuxième session du collège des chefs d'État de l'AES qui s'ouvre d'un moment à l'autre au centre international de conférence de Bamako. Beka, on va poursuivre avec le Dogono et le Senufo nala sonama opanambe Kennedy Hama Amayal Koy ani Tlesige Sanogo ama akayama beka akayama ya bawlu ila akayama no me yala non ke yala be minon go dungo no ayes dunni yingu non ko kida danye de bamu non ko kida danye de won dungo bayni ke kida biedan ne dungo ko na ya em o segre baya be men Niger o na général d'armée Abdourahmane Tiani o ko ne mo segre abine ku ununa ne capitaine Ibrahim Traoré wuga yaga yala belal dugu I aga kida woyelan yaga ona ya won la segra kida wo gel ne wo segra wo gel gana bira bin daga daga gambe gambe bira tolawe aga bira nigi bira ngi bira mbeng e nonugo AS damono be tandige mum bunonugo tele gina gonda won tele gina be gonda daga aga ya tapil labiyen no tele gina ga amba ya bi damono be tandige kibel dambe me gana kibel bi daga kem kono kida galdaga wonwa ne ko on nonugo emme kela kanya banque gide kela kanya billawi kela kanya be billa daga imme non go damono be tande ke kela kanya ne kon go kela kanya kon go ni men bida tolo nga budu kundin daga budu ko milliard sun no ben yada ne kon go ku onno ne anagude kem damono be tande ke tumet me kem milliard per be kundon tamayo budu ko denyi woli angan kane giri yada bida do ma hanyaga kida bida nyada go ne ku onno be ni men kon go non ko yenyo imme non si be mi yada kon yada kon go yeyo be tande de kem so dimi so yenyo ne arnya benaygen so bitage namala yo ko onuna ayes damono be tande ge jama bele so bena atage benam biyo ambo ya biyo so be so ragam iya dumodi no en takan ko elle no ya ma aga misabe ko no diga aga misabe ko no yere du ko elle amina rabbi aywa klesge namu bismillah beka mai shere ya konate mai shere tumtibi mai shere ndetene wuyani ya ayasinga president be piye mpenanga chanjon wona maleche majo pe motarnga na ya nama sintia barnga mayo chu nja ya na television kurumbu kone dro tourno ana pia bank mo kurumbu kone pi baran sa yange muke ora makaka mapi se
c'est bien maletier majo général d'armée Assimi Goïta on a eu fait niévé capitaine Ibrahim Traoré Burkina Faso ma général d'armée Abdraman Tiani Niger puis pour ne puis chapi wa puis na pe jubo koro ba pe champi AES nga tingte na kela makarama yeren ki ko ba pe champi su dro yen barang sar sun barang no vongo tan kapiyama dro nena o yen ya ne mo forke o cha isa juya beka. Voilà, donc ni tunye awakado shedufo klesige sanogo ambe ubelajile fo dante folila nala sona mayaya ay wambe tomani kuye kaso ke anya fo chukumina ayesi fanaka laine bado eninye an yere fe ya krenkrena jamana nyema ya yira ka fo kwanga segisu anga ni san kuru kara belajile ke jamana kula no ye donc ni seko ye o de yato anga kan anyu takudo bala ku kanga barake kanyi ka uke kan nanawe ku ke kan jole unye o kan wara usa amisu ku ke ka bara do ke yasa ando ba klingele munube ulu ka seka anva mu oda nota anyere ka kan ne ko ni anzizi nae o ye ankokolo erede na la sonamo. D'accord. Beka, on va marquer une petite pause avec les langues nationales, le temps d'aller jeter un coup d'œil du côté du Centre international de conférence de Bamako. Nous allons retrouver Aoui Touré et Koké Kone pour voir comment est-ce que les choses évoluent de ce côté. Koké Kone, Aoui Touré, si vous m'entendez, c'est à vous. Nous allons devoir continuer ici. Oui, nous allons devoir continuer ici en studio avec nos speakers en langue nationale, le Boumou notamment, la langue mort, Khalifa Kone, Mohamed Al-Kaif Beka. Kalfa, en soba, mahimio, Beka Oceani, Yaya Ocean, bonjour, madame, Bastien Sidi, alhamdulillah, Dine, Witihara, and what and Hera was say, a young Hera is a two beating yet, obey Mali, who Burkina Niger. I don't know what so what me who he lives there, or young him, one wabu. Wazoma beyuni na Mbrahami ha wazoma beyuni alena yawe ababena abatunu nationality ba afwe le bena arabe na watunu so na amiupa amasimbe ya lenu na original d'armée na Assimi Goïta la arabe na original d'armée na Niger na Abdraman Tiani awa ichero capitaine na Ibrahim Traoré na arabe Burkina Faso honu to bangwe mami la ira Burkina pa ma hocho hinwezere mabimma na mu yarawa awa bungo so ba webe ba asa tonu ha tore so ne ba asa wo jeye ho wori ezumbenu ne adio adwari zumbenu ne manzi buna nya abio awa tuni di wa verbe na abio muso akira nwena ando atira zui buna lawi da mabe wo be ne abusi ne ane awon tinu vera mawa to abun abio bini wa zumbenu to ba he na din yawe adin vesi ba man lobi ba buna ha wura wure na television awa ba yira ya ve no udubo awa hara udubo ba hara udubo atuwe amana wati beti hamya we enwe afuwe na uma we anya vesi awuru tande to abun abiwe ya yu awuru ibe beka we mamu awa abun ya awuru wa ya yu abrahimi we ma yaya awa to abun adenu na humu to ni yan wanu de na la sonama ambi fo dante foli la yaya ambe temani ka do ka fo soka kanyi opana ka Kennedy Mohamed ba. السلام عليكم صاحب حقيقة بكا يا كوناتي اليوم نهار كبير عند الدول الإسلامية ودول آيس اليوم ورد سنة زايدة من 6 يوليو سنة 2024 شكلوا اللجنة الكبيرة جامعتهم كاملين بوركينا فاسو مالي ونيجر يقول هون اليوم كأنهم رؤساء الإسلام اجتمعوا اليوم كأنهم لا يعدلوا جمعية هي مجلسهم الثاني أقل تشكيل كأنهم لجنة وياك من طريق التحزمات وكأنهم شغل الفاتو عدلوا بدأوا كأنهم الأيام لهنين فتحوا التلفزيون الدول الإسلامية قال التلفزيون عايز أقبياك ملي
طاولين كأنهم مفتاح كأنهم بنك الاقتصاد قالوا بسيد خاصة ياك البنك للتقدم والتصريف كأنهم للدول الإسلامية قالوا بسيد وياك فتحوه اليوم كأنهم الحين اللي يقدوا كأنهم حريين وماليتهم حريين كأنهم عملياتهم هل اللي قدوا يقدموا بها تقدمات في الدول الإسلامية كأنهم بالبناء والحرب وهي كامل عندهم ماليتهم خاصة لا يتابعوا بها وياك المجلس باك لا يعدلوا المجلس يوفوا كأنهم شغلة تحزمات وعقوبات لا يتابعوا بهم كأنهم اللجنة الحين اللي تقد تتقدم بها وتقد كأنها تأدى حرية الدول كان الشعب يتمون الشعب يرى كأنهم العافية كأنهم حري في الاقتصاد والعمليات كاملة بالدفاع والأمن هو كأنهم قاموا في الورك كأنهم سنة زايدة وهاك لا يوفوا قابوا اليوم المجلس الثاني مجلس شيخ الديول السلافة كأنهم جنرال دارمي أسمي قويتا جنرال دارمي كأنهم عبد الرحمن تاني نيجر وكابتن إبراهيم تراوري البوركينا فاسو اليوم هون عاصمة كأنهم مالي هي عاصمة كأنهم إفريقية الدول السلافة الساحل هو بموكو اليوم السلام عليكم بكا يا كوناتي هاو عندنا اخبار اللي حقول كانهم شعبنا شعب كانهم ماليون وشعب ايس كامل كانهم نيجر وبركينا يسبق الحسانيه بلوقه كانهم يعرف يلا يوقع كانهم ذلك يوقع عاصمه مالي بمكو ينهارات من يامس الى اليوم. Walaikum salam ambifo Mohamed Al Kaif ni tunye suraka kanye hakila kafo Mali surakau ani Mali suraka wara munuzigi medien famro fe uye famia ke kaba opana sasa yaya ambe Kenneth olubulo luka srata wa kasroka welebla khasonga fola ni oyika do kafo Salifu Kanute ani katase anga bozo kafola ma ali nyetawo nga yanoche ni ayasro korfo do be fa anga tebene ko. D'accord, on va juste rappeler Beka que cette deuxième session du collège des chefs d'État de l'Alliance des États du Sahel, l'AES est censée évaluer les avancées enregistrées depuis la mise en place de la Confédération, notamment dans l'exécution de la feuille de route de l'an 1, feuille de route de l'an 1 donc de la Confédération, l'an 1 de la Confédération dirigée donc par le Mali, et de poursuivre notamment l'opérationnalisation des mécanismes de l'organisation. Nalo sonama sankeli nkona na bara fengo fenkera anye apmaba do fokunungo una ulu fana do kime ka jetemno ke sa na taula bara wara jmon kakanka buluda anye kelebulu do ye odongo anye ro ka pangu jigi keneka général d'armée Assimi Goïta tara drapeau di olumo opana ku do sralo kafo au kelebulu min fleni au ka bara nye shine do ayesi jamana kuru kara bela jele de juku kelelimo o minye awa kelebulu to esa ulu fana no ka bara do tebenen ko ka boy passeport ko lona ola ani kanani bugula tekesebe ona nabule ko carte biométrique ou ani awa diplomatie ta fafela fo ka tase awa barawaro ni barawaro ma opana ni ala sona ma olu sangene baramnu olu debna na kime nga yano che menyi ka do kasonga fola Salifu Kanute ani katase bozo ali nyentauma olu fana bina do fanye ni kanu na yasaka o member fana awa hakilu daele aywa kasonga kan fola eni sokomo amba hersita amba beka konate ama an sitadi na kuntuno ben na me bago benye ni kenenga khala khan kabirin kunun beni kenekili ne to jamanu ton hakilo be ko mem mahake ni jamana saban ni nyote ila buldi nyomo adunta dala aka nafa la si jamanu ma ni jamana saban na buldi nyomo khasi bima e khayele makki kale don ku ki kaduto o baro min janga ken jamanu kono bi kha korosi ni khajati muta waqtu tambita koliyatu be jamanu kono bari no buldi nyomo ntunu bulo bu mo mo bulu ni ben talentale na ni nyanga bulo purtila nkamu la fiata sasa mbo wallo men kono sasa be kanka yele mo dun ku kikalito o baro silola ni le général d'armée Assimi Goïta ani général d'armée Abdurrahman Chani ani capitaine Ibrahim Traoré ni sabani xey bulo di ñoma jamana saba xake fe juli kilomoti kadum dakino fe xabu dakino fe o jamana du dul na tala ka fu jamana du dul sonni ngo be ñoxoñe xala ka jama men bota xey kumbe ni tiflan a amandu ko moxoma halidul khakha radio mali la soto bi amano ko ambulu ijanka baro men du damta jamano kono e khabangi sama kata bado lo bamako njang membe semboto fa o bangi membe non khalfo men bula la kono no mun khalsi buntumoti e kam milliard kemu lulu ta kha bula kono fulo betu ko baro ka damta wala awa samusa ni jamana kuntigen do wodo si million tambula kono awa keta sasa mbulo bana batan ni modala ni mo gato ma ko bala gato me sin tata ni mo ba fe ka kenya o nyama sa ko nyama abon bul fo mo dul tundo bula ka xoma ngaf nyaani no duma kha adan siloto o bonu je
ngaita ka fo na passeport kulu ani na carte d'identité kulu o be nyabota abona bangi samakata mendu lon ngobe e ko bulunda elebi ani na tele suba mendu be jang o kafta ortem donc sasa kasungo la mo funde ka ta dala blata mbena berato akadi nyanya msasa nsa koti ngani ni ala fere chamaro dim be khason ka jamana dema mo si meni jamana dema no katambe famwa ndelo tamuna jamano ti akadin telo nyangana jamano ke nyamema nsa ko nyama me duala halibi ala basko ne sabato na jamano kono bislala menya ala mun kislama jamano ala ka kurfa ala ka nabafa hakato bo khan sali ala muhammadu wasalim ala ko dugo mine salifu kanute bozo ali kuma bibolo bega ina mo na de ante be manasi ga jinama ko wadu ni ana fage manasi ni manini ina sa mboiri ina sa te bikie be asi oiga toramburu ni ansini ali jigiwo basa tukuma ke gana sige manga yo ki saye kena koboni kena yanna jen kunni kena sen kunni kena banan ko yenyi don doro man sego basa noro ma ki kumo edene ke sanyi re ba man wanyo ba man yo tara mo siba yon gana mare ya sega ma ene isuja bosi yon gana sanfon kanan ke idoga bon wadu ni ya sega de noro ma mbiga jani bo kumoni yon bo kumoni sa jige ala ya fo mo san siga sana general d'armée Chani Abdurrahman Chani wake bon jige Asim Goïta General d'armée Asim Goïta wasuka bismillah wo swani Capitaine Ibrahim Traoré apie kabo wo swani mo wasana ke gano jadu fon kana ke buruna apie asuka apie bismillah nyam bismillah no san côté e kum badu ni badu ma benti woy be do woy nyam badu côté za nyam bismillah no côté za e suka bisu arjo yama yin tele yama ayesi bisu alage mo wasana ku gano sigi arjo yama ya tele yama nyum be ni bangi buru lagi ya bin na furo pero yani en na furo pie e ba kan sana ma kere ma hasi mo ko ta mo ba e so nyam bangi pie lage mo hasi ngana nti nyum wasana se mare ngene ti wo swani sigi nyum san lage kanange sigo sanso kwa nyompareni ngaso weibe ke nasigade mwanzi ke duense mwanzi ke nyindueni mwanzi ke bana ni ye mwanzi ka sana mwanzi ke passport ya sana ya kuni mwato ngana sigo ya kuni wogan se wogan toni wogan meni no to basa ina bakusaniza eso bote mana gimbro ni mwanzi gana jadu badibu ngoro woni mwanzi sise be ni so bambe lemba esa so bote mana mwanzi ka sana seunu ameni lo mani ye mwato gana yunu yeturo bose kratigi kaintigi mentigi asana ya kuni yo ndonni yo to basa ni Allah fon bambe len sise be ni mo ngana nji ma tiga we ma ke geno fon kana goni ma General d'armée Asim Goïta wobe tiga adam nyintana nyom bi tuna be abe kambro mareji uza inga fon sere ya bana mani se ya tiga dana wona inga fon ku ngana wonu yingu ngana sure kene ke sura bosin kene ya kuni kuna ba tumbi ne ba gona mani sa kene ya ke pieni kene kreji kene ke take pi kene ke meneji kene ke tiga siki kenti ke ma se surete e mo menu ke be bani kene ya ke bini do sanga sene mo adro nyoma ya bega ko ke bodu ngai ne yeme mo sande voilà donc nous tunye Kramo bega kuma yena kuma yena Amerika do boso alifo dante foli la ka khasonga ke fo no igado ka fo salifo kanuteye anga foli bu bela jilenye nala sonama ka to be ko ni oye mamara zanga goita ani malenke khamsoko male olu fana bena ikado ka fo bara ula se amasadane na ula anga foli be bela jile yaya ambe bi tarata la no bebe ikado décembre kalo tle mwa ani tle sabamo samba flani mwa ni duru kalo labado awaminye ayesi jamana uye olu ka furuba tonzigi be en fait malila ya Bamako kren nyana awa CICB la awa saumada na bara odamna nani ayesi kuna foni charisrau awa kurbo karliye awa ni obe teleso ani arajo soko fo awa Niger tabe Burkina tabe Mali fana tabe nino nga tele AES o jabala be enve Bamako yanno o kurbo karla jamana kuntigi flafe war bomba ani o ibi wele ko besid AES o fana kurbo karla jamana kuntigi flafe o banki reflene en krefe Bamako ya nyana awa ikado ka fo ORTM fanfelala ni mami be Bamako do kusube ni bi ka batike ka bo badla buku ka ikunda bozula ya fanka ni ye ponkoro tege doro awa yane ka se wonindala iba so belebele fima ye awa inuma fe opana oyede
AES ka wariso ba yɛrɛ miliyari 500 o de dan bɛ so in kɔnɔ yaya a dabɔra AES jamanaw ka bɔ nɔgɔ la n'u ka ɲɛtaa baaraw de kama. donc so in ye ala yɛrɛ de ye so in da de ne kama yaya ala yɛrɛ yɔrɔ in de daka de ye nin ye nafolomafɛnw de ye ne dalen don a kama n'ala sɔnna a ma o fana min ye k'a dɔn mamara ani maninkaka fɔla olu bɛ an fɛ yan nɔ an ka daminɛ zangala goyida kuma bɛ ayiwa k'i fo a diyara n ye ka yaya fo awa ni sɔgɔ fo wa ma sari na y'a sari n'ale sɛ malo si pipe ba dan na ni n y'a can yile funta ka can ko wa ni n y'a mo can yile la lemɛ zinge fe taariwe capitaine ibe u baba je bamakɔ awa tanya general chana da pename asima da shepe nyung chiri awa ibe apage ape yiri wa mo barona bara wenga kenka be targe lenga kono wa nago teleprege pi shana she teleprege mo na yiri wa na paka bi ashuke badma jwe miliala ka bonu buga goro awa keka san keka ya ka bi ashuge ni ka bi ashuge nge kon ko wa we yele be mo nya gba shere mo kire ka san ba gberele ke ka bi ashuge mo kapangna donc le kon loi po bi yiri wa pi den me CCB una po bi CCB una lem kana papa si pi pa tel le misige nya ka ba fur pi nyogni awa ber kona tena le sige awa funturo na wa jo si pitum nago awa ayesu temu fun na ba wani nyana awa o kadanto ho wa ho awa krege nyanga wa imu ne ke wa umo meson ke kia ho awa tishempe ni ke nya logo we ye ber kona ho kenni awa lisana wana me ninya mo nyonyi genga samba lokeshi dro si pitumu si piti si yiri yena awa ye kono wa sige no ber kona ten nago awa ayesu si pi ber mal Burkina Niger awa wo ber kona pneten na funkon nya ka ba jwe nya wa ba bie club so général d'armée Assimi Goïta général d'armée Abdraman Chani capitaine Ibe awa Ibrahim Traoré club so awa papa jom penga kon ka ba we be mo funtange lem la zeba penago ye fe taro wa we me shinge shenya agbana ge beka ye kon ya buye jo chobro nu songata awa ya aywa una afoka ye bemba pa ye nen poke krege nage club saravo yaya de mi vie kala fara ko général d'armée Assimi Goïta de naw jatigi bo ko wulu tigi be aka wulu so kono beka sabali bo ko wulu tigi be kana ko wulu siri kana ndado kumala ye de zanga be formula to binane ni kana ndado kumala be formula to binane abina fa ben kulo ke naje bi de kana ndado kumala man nga fa fe male alhamdulillah baka ini ya idi soma bonjour ko ilan tabla te mekunu nanga tano donc o hukumu de kono ngalo ka ko sigitre ke min ka capitaine ni odultre bulla ni kunu no tere ka jamana sabayin bulla de tonno AS tonte ka olu bulla de jasu menje ni o terete ngalo ka ko o khurumbo ka tabi soma dana ni jamana kuntigi sabayin ko albugo ngalo ka ko khurumbo ka tula ti kunla jamana saban bulla de worbumba me ndo nimba ko jan ngalo ko no e bank AS no o tostu no e besiriti ngalo ko alota kwa o bank hana ka hona kurumbo khate o bunun ko le sige ngalo ko kun lata alla nyogonye kunte wula ni o e nyogonye wula ba me werto jan ko CCB ni o yo o kon late ngalo ko ni jamana ku sabayin ko ni de kurba men ni de tomba men sini sinka jamana nyogonte tongan sanyente kala kan na ka bunku sobe jamana la yere ya to na ka bunku sobe ilanga ko jamana kedi alhantati nganu ko oli hukumu kono hemene général d'armée Assimi Goïta ako ko to isi kunye ilanga ke mo sagoti bitugu himene nganu ko général mais capitaine Ibrahim Traoré ako ko to sigita joli ani wosilela himene général d'armée général d'armée Abdraman Chanete wala ko jigi milata kala to inkan ni oye ilanga ko kade ka beiriwa ani bega la here ko o kumbota kaban donc ko dekurbayi ko asigu hunketa ole bi somadana langal ko o hensamo ni hagla sama je khaba langal ko o kan kay hadama deniku adoni misali ye mo 40 kutar buriti ni o ni to khono la jamana saban bulla de 40 ti misali do langal ko passeport buriti ni o jamana saban bulla de passeporti ni be kunyele jamana din saban al kay ngon la toma hera khono basigi khono la kanta khono
ngalo ka ko o kun do ko bisu madan sege alu iti kun la CICB kan nomen ni bara kun ha bara lu kan ka keno bara kun ha bara ani kasin ka mo kuntigo kutata kwa o sigi to in kuna alu mo sabani nyokonte kala kan kuntigo holo to sigi ko no sigi keta Niger nyame sule qaru sabaka tidi samwa no samwa na sule qaru tidi woro ngalo ka ko ni si kuntigo kutata sigi ilanga ko tonna jangu kasin ka bisa do ko ko tundi aka matra ani kasin ka jamana saban dinu lahere ngala sunama ami fo malika bisugo aba ni tunye maningaka ani mamara ye bisoma dena yaya. D'accord. Aywa Beka ame foli bla anga quand bela jelema ka foli labla bla communauté bela jelema à travers l'ensemble du pays mal dem bela jelema ka befo o sigero la ka ira ula ka foko ambe olu de kama inchallah. D'accord, nous allons à présent essayer de faire un tour du côté du Centre international des conférences de Bamako. C'est là que se tient la deuxième session du collège des chefs d'État de l'Alliance des États du Sahel. Nos services extérieurs sont à pied d'œuvre. Nos services extérieurs sont à pied d'œuvre sur le terrain et on va essayer de joindre Haoui Touré et Koke Kone. Haoui Touré, si vous m'entendez, est-ce que vous pouvez nous décrire la situation au moment où nous parlons au Centre international des conférences de Bamako? Oui, Yaya Konaté, il n'y a pas eu grand changement. Nous sommes toujours dans l'attente des 3 chefs d'État qui vont arriver d'un moment à l'autre. Nous continuons en attendant leur arrivée à baigner dans l'ambiance après le riche patrimoine interprété ici par l'ensemble instrumental du Mali. Si d'ailleurs Bourama Kane était là, Beka était là, il allait esquiver quelques pas de danse parce que moi j'ai eu à écouter une chanson qui me rappelle ma jeunesse dans la région de Ségou, Banzani Terra. Ça c'est vraiment des souvenirs et maintenant je vois que c'est la fanfare nationale qui a pris le relais. Un agent du protocole aussi est monté au podium pour demander aux uns aux autres de regagner leur place. Ça voudrait dire que les choses vont bouger d'un moment à l'autre. Juste, il faut signaler qu'en plus de l'ORTM, dans cette salle, la presse nationale dans son ensemble, je veux parler de la presse privée qui a pris d'assaut cette salle du Centre international de conférences de Bamako. Et nous avons aussi une équipe de reporters dans cette salle. Nous apercevons Sira Bachili, Awama Kamara, Kadija Toukone, Chaka Konaté, tout ce monde pour nous faire revivre les coulisses, les coins et les recoins de cette deuxième session du Collège des chefs d'État de la Confédération. Cette deuxième session du Collège des chefs d'État a été précédée, on le rappelle, par la réunion des hauts fonctionnaires, réunion qui s'est ouverte ici à Bamako sous la présidence du ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale, Abdoulaye Diop. Et samedi 20 décembre, on a vu le président de la transition, chef de l'État, qui est d'ailleurs présidente en exercice de la Confédération, remettre l'étendard de la force unifiée de la Confédération. Et nous rappelons que le commandant de cette force unifiée, c'est un Malien. Et aussi, s'est réuni ici à Bamako la conférence, si vous voulez, la session du Conseil des ministres, session qui a regroupé, en plus des ministres des Affaires étrangères de l'AES, des ministres en charge de la défense et de sécurité, et aussi des ministres chargés de questions de développement. En attendant de revenir sur le programme de cette deuxième session du Collège des chefs d'État, la vision, c'est une vision commune pour des solutions africaines. Et je le disais, je suis en direct avec
Coquet connaît, à vous le micro. Ah ouais, tu es initié. Ambe segi ka filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo i ka dɔn an bɛ Bamakɔ lajɛrɛbɛ soba kɔnɔna na ni o ye CICB i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛ ka jateminɛ cogo min na ayiwa sisan min ye jamanakuntigi saba in ye olu kɔni makɔnɔnen don o ma se kɛnɛ in kɔnɔna na yan fɔlɔ ka da kan min ye baara wɛrɛw ye olu de bolodalen don sɔɔni dɔrɔn an b'a jigiya k'a fɔ u bɛ se yan ni Ala sɔnna ma ka da o kan min ye an ka jamana kɔnɔna ye nin waati na i ka dɔn CICB kɔnɔ maa caman sera yan o maaw la i ka dɔn min ye an ka kolatigɛ cakɛda ɲɛmɔgɔw ye ni o ye institution ɲɛmɔgɔw ye fɔ ka taa se an ka ministriw ma ani maaba caman wɛrɛw an ka jamana bolofara kɔnɔna na maa wɛrɛw fana bɛ yen minnu ni olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ yan nɔ an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ni lajɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min na o ye ka dɔn AES jamanaw o jamanakuntigiw ka lajɛrɛba filanan san kelen min sɔrɔla k'a lajɛ baara minnu kɛra o kɔnɔna na ka se k'a lajɛ an bɔra yɔrɔ min an kan ka taa yɔrɔ min mun tora mun kan ka kɛ an kan ka taa taabolo jumɛnw fɛ u bɛna olu de danna tigɛ an bɛ a dɔn k'a fɔ san kelen kɔnɔna na ni o ɲɛmɔgɔya taara k'a di an ka camancɛ fanga kotigi ma Général d'armée Assimi Goïta ale ye baara camanw kɛ o kɔnɔna na a fɔlɔla ka fɛn min kɛ o ye ka baarabolo de bila sen kan min b'a to AES bɛ se k'a tagasira sɔrɔ na an ko ma ko feuille de route olu la min ye AES i ka dɔn an bɛ se k'a fɔ ko devise o bilala sen kan min ye AES jɔnjɔn ye AES ni o ye i ka dɔn Sahel bɛnkan ye o labɛnna i ka dɔn olu la u ye baara wɛrɛw fana kɛ min b'a to jamanadenw ni jamana saba kɔnɔna na u bɛ taga ni ka segin kɛ hakililatigɛ ni lafiya la o baaraw fana kɛra min ye i ka dɔn k'a fɔ an da sera télévision ko ma o koromokari la an da sera banki ma o bɛɛ lajɛlen bɛ taa yiriwa sira kan lakanako sira la min ye force unifiée i ka dɔn AES min ye o fana ye o bilala sen kan nin bɛɛ lajɛlen Mali Burkina ani Niger a dabɔkun ye walasa o jamanadenw u ka se ka lafiya sɔrɔ o kuma sisan min ye so in kɔnɔna ye yan nɔ sɔɔni kow bɛna daminɛ nka a ma daminɛ fɔlɔ jamana ɲɛmɔgɔw sɔɔni dɔrɔn olu bɛ se yan awo ye. Bamako, la capitale de la Confédération de l'AES, et cela depuis le 15 décembre dernier. En tout cas, dans cette salle, tout est fin prêt. Nous attendons l'arrivée d'un moment à l'autre des 3 chefs d'État composant la Confédération de l'AES. Nous le rappelons, le président du Niger, Abdourahmane Tchani, a été accueilli hier par le président de la transition, le chef de l'État, le général d'armée Assimi Goïta, avec tous les honneurs dus à son rang. Et ce matin, nous avons vu aussi sur les images l'arrivée du président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré. Donc tout ce beau monde à Bamako pour célébrer une vision commune pour des solutions africaines. Yaya Konaté, nous allons vous retourner l'antenne en attendant que les choses commencent par bouger dans cette salle. Merci Aoui Touré. On va donc retenir que les choses se précisent petit à petit du côté du Centre international de conférence de Bamako. N'hésitez surtout pas à nous faire signe dès qu'il y a du nouveau. Vous êtes bien évidemment prioritaire. On donnera la priorité toujours au direct. Nous avons été rejoints à présent dans ce studio par des invités. Madame Aïssata Mbaye, bonjour. Vous êtes la présidente de la plateforme des femmes de l'AES. Bienvenue sur ce plateau. Monsieur Abdoul Sogodougou, bonjour. Bonjour. Vous êtes le vice-doyen de la faculté des sciences administratives et politiques. Là, monsieur Sogodougou, en tant que, on va dire, universitaire, vous pouvez nous dire quel intérêt est-ce que vous portez déjà à ces questions d'intégration sous-régionale et intégration version AES particulièrement? Alors, je voudrais dire le monde, et précisément à tous les citoyens de l'AES, l'intégration a toujours été une des préoccupations des peuples africains. Rappelons que nous avons connu des grands ensembles bien avant la période coloniale, et même sous la période coloniale, on est resté très longtemps un bloc unifié, AOF. Et quand il fallait aller à l'indépendance déjà, certains leaders de l'époque avaient fait le souhait qu'on constitue une fédération.
Donc, à défaut de la fédération, on est allé vers l'organisation de l'unité africaine et progressivement, chacun a senti la nécessité de resserrer les rangs dans les espaces régionaux, dont l'Afrique de l'Ouest. Et effectivement, de plus en plus, avec les difficultés que cela connaît, il va de soi que les pays qui ont des visions du monde assez partagées, des problématiques communes, telles que la question de sécurité et de développement, ces pays-là, naturellement, se mettent ensemble pour réaliser ensemble des objectifs communs. Et l'un de ces exemples, c'est justement l'AIS. Il va de soi qu'on le voit comme un espace resserré autour d'intérêts, autour d'objectifs bien précis, notamment, comme je le disais tout à l'heure, la question de la sécurité. Parce qu'on voit que ces trois pays sont frappés par une crise sans précédent, et c'est la crise, justement, la lutte contre le terrorisme. Ce sont les pays aujourd'hui qui sont en première ligne en Afrique de l'Ouest dans la lutte contre le terrorisme. Il va de soi que ces pays en fassent leur priorité en termes de sécurité. Et qui de mieux, quand on a de telles problématiques, qui peut mieux nous comprendre que celui qui est confronté à des problèmes similaires. Et je pense que c'est pour ces raisons-là que ces pays se sont rapidement donné la main pour justement essayer de faire face à cette problématique ensemble. Alors, il y a quand même cette histoire de frontières qui nous sépare, même si nous sommes les mêmes peuples. Comment aujourd'hui transcender cet héritage, on va dire, cet héritage de la colonisation? Dans mes réflexions antérieures, je disais que c'est la frontière qui est étrangère dans cette région. Parce que la frontière, elle est la frontière qui sépare... Mais elle est bien réelle. Elle est réelle, mais elle est quelque part artificielle. Parce qu'elle n'est pas un processus historique émanant réellement de ces peuples-là. Elle est une tracée, cette frontière-là, d'une période coloniale. Ça, il faut le reconnaître. Donc, quelque part, l'exercice doit être de dépasser cette frontière-là, plutôt que d'en faire un blocage, justement, qui bloque non seulement l'évolution et la progression de l'intégration. Elle est à dépasser. D'accord. Et les chefs d'État aujourd'hui du Mali, du Burkina Faso et du Niger ont eu une vision. C'était pas évident au départ. Comment est-ce que vous appréciez cette marche depuis la charte, en tout cas la mise en œuvre de la vision qui se fait dans le cadre de la concrétisation de cette vision? D'abord, c'est une alliance qui est venue à un moment opportun, parce qu'elle est intervenue dans une période où c'était une période, je dirais, de chaos, où la CEDEAO envisageait une intervention militaire contre le Niger. Et il a fallu que le Mali et le Burkina apportent leur soutien, et par la clairvoyance, les trois États se sont mis dans une logique, c'est-à-dire d'aller vers une sécurité collective, d'unifier, n'est-ce pas, leur combat contre non seulement le terrorisme, mais aussi leur combat pour le développement et l'affirmation de leur souveraineté. Donc, à partir de là, progressivement, il y a eu des actions concrètes. D'abord, l'Alliance a unifié l'espace. C'est-à-dire qu'un groupe qui intervenait au Mali ne peut plus trouver de refuge ni au Niger, ni au Burkina Faso. Ils sont liés aux questions de souveraineté ou de frontières des États. Vous, tout à l'heure, vous le dites dans votre présentation, on parle aujourd'hui de forces unifiées des pays de l'AIS. C'est pour dire que la défense est devenue une question commune pour ces trois pays. Et progressivement, on a vu sur la scène internationale aussi que ces pays s'expriment d'une seule voix et unique voix. L'AIS est de plus en plus vue sur la scène internationale comme une entité homogène, unifiée. Et cela à travers la politique extérieure de ces pays. Et récemment, on l'a vu, lorsqu'il y a eu la crise de drone entre le Mali et l'Algérie, voilà, les deux autres pays se sont tenus aux côtés du Mali. Donc, ça montre que ces pays, effectivement, naviguent ensemble et ont lié un pacte, n'est-ce pas, autour d'un destin commun. C'est toute la différence dans cet espace-là. Parce que avec d'autres initiatives qui avaient
presque les mêmes ambitions, telles que je fais allusion là au G5 Sahel, qui était une initiative où on retrouvait ces 3 pays, en plus de la Mauritanie et du Tchad, mais les engagements, la détermination est la même. On voit que déplorer en son temps notre départ de la CEDEAO, d'aucuns avaient estimé que c'était la porte ouverte à tous les problèmes. Ils avaient dit en son temps que les pays ne tiendraient pas sans. Comment est-ce que vous appréciez les choses de ce côté? On peut comprendre les craintes parce que quand une nouvelle institution se met en place, il y en a qui vont être optimistes, il y en a qui vont être pessimistes. Et il y en a qui vont avoir les craintes. Si on fait un pas en arrière dans l'histoire, quand la CEDEAO voyait le jour, certains pensaient que ça allait faire disparaître l'UEMOA, voyez-vous, alors qu'en fait, plusieurs organisations peuvent coexister dans un même espace. Voilà, pourvu que chaque organisation, n'est-ce pas, s'attelle à ses objectifs. Et voilà, ces pays, même en se retirant, effectivement, beaucoup ont pensé que ça allait être une sorte d'isolement pour les 3 pays, qu'ils allaient être d'une certaine façon éloignés non seulement des pays frontaliers qui les entourent, mais que ça allait peut-être causer même l'effondrement de ces pays-là. Mais on voit sur le plan sécuritaire que ça a peut-être permis à ces pays de mieux se réorganiser pour faire face à leurs obligations d'assurer la sécurité des biens et des personnes de leur population. Donc je pense que c'est un regain d'intérêt déjà pour soi en tant qu'État, de dire que avant tout, celui sur lequel je dois compter avant tout, c'est moi-même. Et c'est tout le sens de la souveraineté aussi. C'est être responsable non seulement de ses choix, d'être conscient de ses obligations et de se donner les moyens. Ces moyens aussi, c'est parfois savoir nouer des partenariats, des alliances avec ceux avec lesquels il y a un alignement d'intérêts. Parce que si ce mal-là visait à long terme l'ensemble de la sous-région. Et il avait prêché dans le désert, comme on le dit. Malheureusement, il n'a pas été écouté. Malheureusement. D'accord. Vous parliez de choix de partenaires, souveraineté, choix de partenaires. Aujourd'hui, notre pays qui chemine au choix de partenaires quand même opéré par notre pays et certainement nos pays de l'AES. Il est évident que, vous voyez, il y a plusieurs façons de voir ce qui se fait sur la scène internationale. Et dans les relations internationales, nous avons un courant suffisamment connu à la matière, ce qu'on appelle les théories réalistes. C'est une façon de voir le monde où on estime que, en l'absence d'une superpuissance qui maintient l'ordre international, chacun ne peut que compter sur lui-même. Et dans cette logique-là, chacun poursuit ses propres intérêts. Et dans la poursuite de ces intérêts, quand on se rend compte qu'on marche avec, qu'on a un partenaire qui a d'autres priorités, n'est-ce pas, qui ne sont pas alignées sur vos priorités, il va de soi que vous allez penser à voir avec qui je peux effectivement atteindre mes objectifs. Donc, le renouvellement de partenariat, c'est-à-dire le changement de paradigme dans les relations d'un État, est quelque chose qu'on observe depuis fort longtemps sur la scène internationale. D'ailleurs, même, regardons au-delà de notre continent. Par exemple, si on regarde en Europe, à un moment donné, l'Angleterre était une des puissances instigateurs de l'intégration de l'Union européenne. Mais à long terme, l'Angleterre a fini par se retirer de l'Union européenne. On se rappelle tous du Brexit. Donc, c'est une pratique courante que lorsque finalement vous vous rendez compte que dans une coopération multilatérale, que vos intérêts ne sont pas suffisamment les priorités, n'est-ce pas, de se reconcentrer sur soi et de repenser, de retracer son chemin pourvu d'arriver à satisfaire les besoins exprimés par vos populations. Et l'un des besoins des populations aujourd'hui des pays de l'AES, c'est justement la sécurité, c'est le développement. Voyez-vous. Ces pays aspirent, ces populations aspirent à un développement et justement à vivre en toute quiétude, comme
Et c'est un droit de tout le peuple à chercher à vivre en quiétude. D'accord. Dans un contexte quand même géopolitique assez perturbé aujourd'hui, comment ne pas devenir un terrain de bataille entre, on va dire, puissances entre guillemets? Oui, l'espace là est déjà un terrain de bataille. Donc il y a une lutte d'influence qui se joue justement dans ces pays-là. Comment est-ce qu'on peut facilement s'en rendre compte? On peut s'en rendre compte quand on voit que les partenariats qui se sont noués, par exemple, on a vu ce grand intérêt des États-Unis pour justement le Niger, qui avait voulu installer une véritable base militaire, parce qu'on se rappelle de la base des drones. Et ça montre qu'il y avait une volonté d'avoir une présence militaire très forte dans cette région. Et quand on voit aussi le partenariat entre le Mali et la France, qui en 2012 déjà devrait aider le Mali à recouvrer l'intégrité du territoire national, et tout le monde sait sur quoi cela a fini par aboutir. Au bout de 10 ans, malheureusement, justement, ce partenariat n'avait pas permis au Mali d'atteindre son objectif. Et justement, c'est dans ce contexte-là qu'on voit non seulement le Niger, le Mali ou le Burkina essayent d'aller vers de nouveaux partenaires en dehors de leur alliance qu'ils ont construite, c'est-à-dire le partenariat privilégié entre eux-mêmes. Ils essayent d'aller vers d'autres partenaires qui sont plus ouverts, qui sont plus disposés à répondre à leurs demandes. Et ça va de soi, dans toutes les coopérations, ces partenaires aussi ont des intérêts. Parce que rappelons que le monde est un grand espace, une sorte de marché d'échange, d'intérêts, voilà, qui sont divers. Les intérêts ne sont pas seulement que d'ordre militaire et sécuritaire, mais c'est aussi parfois en termes d'influence, en termes de soutien au niveau des Nations Unies. On se souvient par exemple, un pays aujourd'hui très puissant comme la Chine, à un moment donné a eu besoin des pays africains, de leur vote, de leur soutien au sein de l'ONU pour pouvoir justement jouir pleinement de son rôle, qui lui revenait de droit de membre permanent du Conseil de sécurité des Nations Unies. Donc on se souvient aujourd'hui un pays qui est très proche des pays de l'AES comme le Maroc, qui a des dossiers à défendre au niveau de l'ONU, en tout cas sur la scène internationale. Donc c'est pour dire que chaque pays peut avoir besoin de l'autre, mais à un moment donné, chaque pays va prioriser en fonction de ses propres intérêts, parce qu'il appartient à chaque pays de faire ce classement entre ses propres intérêts. D'accord. On va revenir à vous certainement, Monsieur Sogodogo, Madame Aïssata Mbaye. Vous êtes donc la présidente de la plateforme des femmes de l'AES. Présentez-nous déjà cette plateforme. C'est quoi la plateforme des femmes de l'AES? Avant de commencer, je voudrais rendre grâce à Dieu qui nous a permis de voir ce jour. Saluer tous les téléspectateurs de l'ORTM dans le monde entier et particulièrement dans les pays de l'AES. La plateforme nationale des femmes de la Confédération des États de l'AES a été mise en place au Mali le 21 novembre 2025. Il faut rappeler que l'idée de la mise en place de cette plateforme est venue du mémorandum de Bamako après la déclaration de Niamey en juillet 2024. Après la déclaration de Niamey, les ministres en charge de la promotion de la femme, de la famille et du genre des pays de l'AES se sont retrouvés à Bamako. Et le 1er août, ils ont fait un mémorandum dans lequel ils s'engagent à accompagner la mise en place d'une plateforme des femmes de la Confédération de l'AES. Et depuis août 2024, les organisations et associations féminines du Mali ont commencé une large concertation pour aboutir une année plus tard à la mise en place d'une plateforme composée de toutes les fêtières et de toutes les organisations et ONG et reconnues d'utilité publique au Mali.
Et actuellement, nous avons un bureau de 64 membres dont j'ai la chance de diriger, et également un secrétariat permanent. Vous parlez donc de plateforme nationale. Est-ce que vous êtes arrimé à une plateforme internationale au niveau AES? Oui, je parle de plateforme nationale parce que dans les jours à venir, nous comptons mettre en place la plateforme des femmes de la Confédération des États de l'AES. La plateforme du Niger a été la première à être mise en place. Après, il y a eu la plateforme du Burkina et récemment la plateforme du Mali. Des plateformes nationales au départ, ensuite une plateforme commune aux 3 États de l'AES. Pourquoi faire concrètement? Ok. Vous êtes d'accord avec moi que les femmes sont les premiers socles de développement. Malheureusement, nous avons des défis pour participer pleinement à ce développement. Nous avons des défis comme la pauvreté, et des défis comme l'analphabétisme, des défis comme notre faible accès à la moyen de production. Nous avons même le défi de notre faible implication dans les processus décisionnels. Et vous allez voir que ces défis-là sont partagés entre les différents pays. Donc, pour une meilleure implication des femmes dans la mise en œuvre de la vision commune des chefs de l'État de l'AES, les femmes ont décidé de créer cette plateforme pour aller ensemble essayer, dans la mesure du possible, de mettre des actions communes en place également pour aider les chefs de l'État à la réalisation de cette vision commune. Mais je ne comprends pas beaucoup. C'est-à-dire que les femmes de l'AES qui, au niveau de chacun de nos pays, estiment qu'elles ont déjà suffisamment de problèmes à leur propre niveau, comment est-ce qu'elles peuvent aider les chefs d'État à aller vers les objectifs qui se sont fixés? Expliquez-nous. Ok. Nous avons déjà des défis. Et dans la vision commune des chefs de l'État, vous avez compris qu'il y a l'aspect défense, l'aspect diplomatie et l'aspect développement. Par rapport à la défense, vous avez compris que dans tous ces pays-là, les conflits, à l'issue des conflits, les femmes payent toujours de lourds tributs. Puisque nous avons ces défis en commun, et également par rapport aux questions de développement, nous sommes une partie de la population très importante. Donc, on ne peut pas rester en marge des questions de développement. C'est pourquoi nous avons décidé de nous mettre ensemble, d'abord pour proposer des actions dans le cadre de trouver une solution à ces défis-là. Parce qu'il faut reconnaître que les femmes seules ne peuvent pas trouver de solution à ces défis. Nous sommes obligés de travailler avec les autorités pour que nous puissions trouver des solutions à nos défis. Donc nous avons décidé de nous mettre ensemble, de mettre ces défis ensemble, de voir dans quelle mesure on pourra trouver des solutions communes à ces défis communs avec l'accompagnement de nos chefs d'État, et par la même occasion voir comment est-ce que nous pouvons aider les chefs d'État dans l'atteinte de leurs objectifs. Alors, est-ce que la philosophie, c'est qu'il faut que les femmes s'épanouissent pour que l'AES avance, ou bien il faut que l'AES avance pour que les femmes s'épanouissent? C'est quoi entre les deux? Il faut que les femmes s'épanouissent pour que l'AES avance. D'accord. Et depuis que vous êtes en place, cette plateforme nationale, quelles sont les actions que vous avez pu mener? Okay. Je le disais tantôt, la mise en œuvre de la plateforme du Mali, elle est très récente. C'est le 21 novembre passé que la plateforme a été lancée. Je profite de l'occasion pour saluer la ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille du Mali, Mme Diarra Djenabou Sanogo. Sous son leadership et son accompagnement, nous avons pu atteindre l'objectif. Parce que depuis novembre 2024, nous sommes sur ce processus-là qui a finalement abouti
en novembre 2025. Après l'étape de la mise en place et du lancement, il y a l'étape de formalisation. Parce que je voudrais rappeler que le Mali a voulu être légaliste d'abord. On a rédigé nos statuts et règlements avant de mettre en place le bureau. Au niveau des autres pays, on a remarqué qu'ils ont d'abord mis en place les plateformes avant maintenant de s'atteler à la rédaction des textes. Maintenant, pour nous, c'était déjà un acquis. Les textes étaient déjà rédigés avant même la mise en place. Maintenant, nous attendons l'arrêté de nomination des membres de la plateforme pour mettre en œuvre notre plan d'action. D'accord, pas d'action concrète pour l'instant parce que vous venez de voir le jour, mais vous avez parlé justement de ce plan d'action. Est-ce qu'il existe déjà et si oui, qu'est-ce qu'il dit? Ok. Le plan d'action de la plateforme, généralement, comme je l'ai dit, va s'inspirer des activités que nous voulons mener. D'abord pour pouvoir transcender nos défis, les défis que j'ai cités. Le plan d'action national va rentrer dans ce sens-là. C'est pourquoi nous avons mis en place des commission autonomisation, commission lutte contre les violences basées sur le genre. Nous avons mis en place ces commissions-là. Donc, le plan d'action, c'est d'abord pour transcender ces défis-là au niveau national. Et également, dans les perspectives, il y a la mise en place également de la plateforme de l'AES, regroupant les femmes des 3 pays. À ce niveau également, il y aura... Je crois que je vais devoir vous interrompre. Nous allons accorder la priorité au direct. On va aller du côté du Centre international de conférence de Bamako, où j'ai l'impression que les choses bougent véritablement. On va poursuivre le débat ici. Mais Aoui Touré, si vous nous entendez, c'est à vous. Ensemble instrumental et aller de Balaka, Maou Nyanadje, Yani Upa, Seni Soin Konana, Awa, Niwatina, Général d'Armée Assimi Goïta, Kado Alessera, Konana Yakaba, Soni Dro, Abenado, Salkono Aoui Touré. Oui, Koke Kone, comme on l'a dit, vraiment là les choses ont commencé parce que sur des images qui nous sont projetées depuis l'extérieur, nous avons vu le cortège présidentiel s'avancer vers la grande salle, la salle prestigieuse du Centre international de conférence de Bamako, et on a vu les ministres se diriger vers la sortie, sûrement c'est pour l'accueil. Et ce que le programme prévoit, on voit que les chefs d'État, le président de la République du Niger, le capitaine Ibrahim Traoré du Faso, le président de la transition, chef de l'État, président en exercice de la Confédération AES, le général Assimi Goïta, ils seront accueillis par monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, monsieur le président du Conseil national de transition, le général Malik Diaw, monsieur le ministre de la Défense et monsieur le ministre de la Défense, le général Sadio Kamara, monsieur le ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale, Abdoulaye Diop, monsieur le ministre de l'économie et des finances, Alouseni Sanou, monsieur le gouverneur du district de Bamako, monsieur le responsable chargé des exportations, de l'expédition des affaires courantes de la mairie du district de Bamako, et monsieur le directeur du CICB, Koke Kone. Kosɛbɛ Awoyi Touré ka dɔ min ye an ka dunanbaw ye n'u sera wagati min na u bɛ bisimilayi camancɛ fanga kotigi fɛ général d'armée Assimi Goïta, an b'a dɔn k'a fɔ min ye an ka ministre ɲɛmaa fana ye, o fana bɛ kɛnɛ kɔnɔna na yan nɔ, o bɛ kɛ kɛnɛ kan. Ministre min bɛ an ka lakanako kunna ni ministre de la défense ani sɔrɔdasi kɔrɔw tɔgɔla ko o fana bɛ yan nɔ. Ministre min bɛ an ka kɔkanko ɲɛnabɔ i ka dɔn ale yɛrɛ fana ni o ye Abdoulaye
Abdoulaye Diop ale bɛ bisimila o fɛ ministre min bɛ an ka sɔrɔ ni nafolokow kunna Bamako ka dɔn ni waati na min ye Bamako gouverneur ye ale yɛrɛ fana bɛ kɛ bisimila bagaw la ka taa fara i n'a fɔ maa min ni o ka baara ɲɛsinnen Bamako mairie ka a baaraw latɛmɛ ni wagati na olu bɛɛ lajɛlen bɛna a sɔrɔ o bisimilali kɛnɛ kan an y'a fɔ k'a fɔ hakili jigin don an tɛ sɛgɛn o fɔli la ko min ye ni lajɛrɛ in ye ni o ye AES jamana kuntigiw ni o ye ka dɔn général d'armée Assimi Goïta ye ale min yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔ ye ni wagati na ka fara i ka dɔn capitaine Ibrahim Traoré ani ka dɔn général Abdourahmane Tiani kan olu de bɛna ka na baara minnu kɛra ɲɛbila la i ka dɔn maa faamuyalenw fɛ ni o ye experts ye o fonctionnaires ani ka fara i ka dɔn k'a fɔ min ye ministre yɛrɛ ka lajɛrɛ ye u bɛna olu kungo n'o ɲɛɲɛw tɔw bɔ ɲɔgɔn na sɔgɔmada in na o tuma an bɛ aw hakili jigin k'a fɔ fana min ye télévision so ye o Korombo karila ka ban o baaraw kɛra sɔgɔmada in na banki fana o baaraw o Korombo karila sisan an bɛɛ lajɛlen bɛ ka makɔnɔ sɔɔni u kɔni sera kɛnɛ in ka yan nɔ ka don salle soba in kɔnɔ o bolodalen don sɔɔni dɔrɔn o tuma aw y'a fɔ an ɲɛ b'a la an ka maba caman olu bɛ nin kɛnɛ kan ministriw bɛ yan nɔ an ka kolatigɛ cakɛda ɲɛmɔgɔw ni o ye institution ye olu fana bɛ yan nɔ ka fara i ka dɔn an ka min ye ɲamakalaw ye olu caman fana bɛ yan nɔ min ye an ka jamana bolofara wɛrɛw fana maaw ye olu bɛ yan sɔrɔdasiw yɛrɛ fana i ka dɔn k'a fɔ olu fana caman bɛ nin kɛnɛ in kan yan nɔ u n'u ka cakɛda bolofara ɲɛmɔgɔw o b'a yira k'a fɔ jamanadenw yɛrɛ fana caman bɔra jamana kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na walasa u bɛ se ka kɛ bidon in seereya ye cogo min na aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la min ye ka dɔn so in ye a fara i ko dakɔnɔɲi a dafalen don ka da ka maaw ye a kɛ u kungo ye maaw y'a kɛ u sɛbɛko ye maaw ye a yira k'a fɔ nin ye olu ka ko de ye ka da kan ni jamanakuntigi saba ninnu mana waleya o waleya boloda a bɛɛ lajɛlen bolodakun ye jamanadenw ka lafiya ni u ka ɲɛtagaw ye Sahel jamana kɔnɔna na min ye ka dɔn jatigɛ wale kɛlen don ka Sahel jamanaw sɛgɛn kosɛbɛ bi o yɛrɛ de kɛra kunba ye min y'a to Mali Burkina ani Niger u farala ɲɔgɔn kan ka alliance bila sen kan walasa u yɛrɛ bɛ se k'u ka lakanaw ta u bolola cogo min k'u ka lakanaw bila sen kan k'u ka kɔkankow ɲɛnabɔ ni o y'u ka diplomasi ye ka tila ka min ye développement ye ni o ye yiriwa ni ɲɛtaa siraw ye k'o boloda u yɛrɛ awo ye o tuma sɔɔni dɔrɔn min ye jamanakuntigi saba ninnu ye u bɛna don CICB Saliba kɔnɔ. Oui, Coquet connaît juste rectifié. On a noté seulement l'arrivée du président de la transition, président en exercice de la Confédération AES, le général d'armée Assimi Goïta. Donc c'est tout à fait naturel puisqu'il est l'hôte de cette deuxième session du collège des chefs d'État à être le premier arrivé ici, sûrement pour accueillir ses autres homologues, le capitaine Ibrahim Traoré du Burkina Faso et le général Abdourahmane Tiani du Niger. La répétition des moments, elle n'est pas inutile, elle est tout simplement pédagogique. Donc nous avons besoin de rappeler qu'après le sommet, le premier sommet historique de l'Alliance des États du Sahel qui s'est tenu le 6 juillet 2024 à Niamey, qui a consacré la création de la Confédération des États de l'AES. Cette deuxième session du Collège des chefs d'État fera effectivement le bilan, les progrès de la présidence malienne. Donc on a vu que les emblèmes se mettent en place. On a eu le drapeau de la Confédération, on a eu l'hymne de la Confédération. D'ailleurs, ce hymne sera exécuté dans cette salle à l'arrivée des chefs d'État de la Confédération de l'AES. On va pas être modeste, c'est l'occasion de le dire, le Mali a beaucoup fait pour la concrétisation de cette vision commune pour des solutions africaines. Il y a des fonds, Baraï, Anyamouga dira, Général d'armée Assimi Goïta Mawaratimi, Aïra Kafo, allez follow de Kanka, Barau Blasenga, Mumba Aïra Kafo Mie, ASC Jamana et Kado, Ambela Jelemseka, Anshishi, Aïra Kolola, Barake, Anyereye. O de kosɔn a ye baaraba caman boloda
ali i ka dɔn k'a fɔ mun bɛ tali kɛ min ye i ka dɔn AES jamanaw u ka wasabulon ye i ka dɔn o baaraw fana ni o ye i ka dɔn wasabulon ye assemblée o baaraw bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen bɛ sen na olu bɛ ka bila a sen kan walasa u bɛ se ka lawaleya cogo min yɔrɔ an da tɛna dɛsɛ yiriwa a siraw la i ye ka dɔn k'a fɔ o baara ninnu ye an bɛ jɛ ka fɛn camanw kɛ ɲɔgɔn fɛ o la i da lase drapeau ko ma o labɛnna min ye ka dɔn jɔnjɔn ye hymne national Sahel bɛnkan a tɔgɔ ye o ye o fana labɛnna devise fana i ka dɔn k'a fɔ o fana labɛnna ko o bila sen kan nin bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen dabɔkun ye walasa an bɛ se ka an yɛrɛ sɔrɔ cogo min an bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ta ye ka se k'a jira k'a fɔ ko fɛn o fɛn ni an b'a kɛ a hakilina kan ka bɔ an yɛrɛw de la olu de ye waleya ɲuman ye waleya minnu ni o bɛ se ka kɛ donc voilà sisan i y'a fɔ cogo min an ye général d'armée Assimi Goïta an y'ale natɔla ye ale de fɔlɔ kan ka na ni ale nana wagati min na ale bɛna a ka dunanbaw ale bɛna olu kɔn yan nɔ ka sɔrɔ ka olu bisimila ni o ye i ka dɔn général Abdurahman Tchani ye ani i ka dɔn k'a fɔ min ye capitaine Ibrahim Traoré ka bɔ Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ ale bɛna olu kunbɛn olu kɔn ka ale nana sisan sɔɔni a ka dunan tɔw u bɛ se nin kɛnɛ in kɔnɔna na yan ayi an bɛ maaw hakili jigin k'a fɔ maaw ye fana min ye général d'armée Assimi Goïta ye a y'a ka dunanw bisimila a y'u fana kunun sɔrɔ o ye laada y'anw fɛ yan jatigiya u ye surɔfana dun ɲɔgɔn fɛ Kuluba a faama sigiyɔrɔ la i ka dɔn o baaraw olu kɛra o y'a sɔrɔ min ye i ka dɔn capitaine Ibrahim Traoré ale ma se yan ka d'a kan kunba kɔnɔnen don kunun nka kow cogoya fɛ i ka dɔn a sera yan bi o baaraw olu fana kɛra baara caman wɛrɛw olu bolodalen don i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min nka ka daminɛ nin kalo in tile 15 la i n'a fɔ yɛrɛ a fɔ cogo fo ka se bi ma wale cɛci caman baaraw olu de bolodara ayiwa nin ye an ɲɛ bɛ jamanakuntigi dɔ wɛrɛ fana natɔ la AES jamanakuntigi dɔ sɔɔni dɔrɔn an bɛna dɔn k'a fɔ nin wagatinin na maa min bɛ mobili kɔnɔna na min ye général d'armée Assimi Goïta ye ale jɔlen don ka ban a bɛna a ka dunanba a bɛ n'o bisimila nin wagatinin na ale sera ka ban sɔɔni nin sali in kɔnɔna na sisan min ye ka dɔn Malika Jawo ye ale kɔni donna sali kɔnɔna na nka kɛnɛmana kɔnɔna i n'a fɔ an ɲɛ bɛ jaw la kɛnɛmana na min ye Jawo ye nin ye ka dɔn k'a fɔ capitaine Ibrahim Traoré ale de sera sisan a kunbɛnna général d'armée Assimi Goïta fɛ a bɛna taa sigiyɔrɔ d'a ma voilà sisan ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga ale fana donna sisan ka fara Maliki Jawo kan an y'a fɔ aw ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ sɔrɔ télé ani radio dayɛlɛyɔrɔ la jamanakuntigi ninnu nɔfɛ u fana u donna salle kɔnɔna na awo ye an bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ jaw la min ye capitaine Ibrahim Traoré ye ale sera yan nɔ a bisimilayara Assimi fɛ. Oui, donc on a juste besoin de rappeler que ces trois chefs d'État ont eu une matinée très chargée, un début de matinée très chargée, parce qu'on a vu que le capitaine Ibrahim Traoré est arrivé ce matin et de l'aéroport président Modibo Keïta, ils se sont dirigés vers le siège de cette télévision qui est une réplique qui va porter la voix de la Confédération de l'AES, l'outil de communication avant de venir à l'inauguration de cette banque régionale d'investissement de la Confédération qu'on va appeler, qui va être le bras financier de cette Confédération. Qui parle de bras financier? On sait que ça englobe, on a dit, cette Confédération est basé sur le socle des trois triptyques. Ils ont parlé de diplomatie, ils ont parlé de défense, ils ont parlé de développement. Je pense que la phase qu'il faille amorcer maintenant, ça va être vraiment
le développement. Micro, oui. Voilà, ça va être le développement. Voilà, il y a fo chugomina oui yoro idasira bangi koima kamini kunu nebe akumana minye nyanya alu Traoré area ya kako bangi ko akuma jialimbene no konga akuma jialimbene ke kadaka manifi itise ka nyeta soro choya shidi la fika ke ire o bangi minne ablala singa era la ka fomi sefa war milliari kɛmɛ duuru ye o de bɛna bila a kɔnɔ o ye a jagokun ye i n'a fɔ sɔrɔ ni nafolo sɔrɔ ni musakako minisiri y'a fɔ an ye cogo min na ka fara o fana ka miliyari 500 in kan san o san i k'a dɔn min ye jamana saba ninnu ye kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ miliyari 10 bila a kɔnɔna na a dabɔkun ye k'a lajɛ yiriwa sira minnu bɛ yen an bɛ se ka baara minnu kɛ an yɛrɛ ye i k'a dɔn k'olu bila a kɔnɔ a dabɔkun ye an tɛna taa tuguni ka taa fɔ k'an bɛ taa an bolo jan tuma bɛɛ kɔfɛ an n'an ka garibu palani mɛn ɲɔgɔn na an bɛ taa yaala mɔgɔw da la o ka ban pewu ni min ma ɲa k'i bɛ an sɔn o k'a sɔrɔ i ta bɛna anw ta dafa o n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ i b'a minɛ an ka dabada ma i bɛ sɔn an ta ma o bɛ kɛ sababu ye o bɛ anw yɛrɛ kunnawolo o bɛ anw yɛrɛ kunkɔrɔta hakilina min bɛ nin jamana kuntigi saba la u y'a jira k'a fɔ o de y'o ye a fɔlɔ o ye ka dɔn ni jamana saba denw u ka nafa u ka ɲɛta sira u ka hakilinaw minnu olu ka se ka bonya o de bɛ kɛ sababu ye ka dɔn k'a fɔ baaraw ka taa ɲɛ ka dɔn sɔɔni dɔrɔn min ye. En français facile, on pourra parler de ce concept fort qui est intégré dans cette confédération AES, c'est la souveraineté. Voilà, donc c'est le message et c'est pas pour rien avec la création de cette radio AES qui est basée à Ouagadougou et la télévision maintenant dont le siège est à Bamako. On a d'ailleurs vu que voilà, les organes se mettent en place, on a déjà mis on a déjà un coordinateur de cette télé qui n'est autre que Salif Sanogo, coordinateur adjoint, Sekou Tangara, des confrères vraiment de haut talent. Et pour la rédaction, un élément de l'ORTM, une fierté pour nous. Papa Moussa Aïdara et puis le non moins directeur des informations qui n'est plus à présenter, Monsieur Abdoul Niang. awe an maba caman bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na min ye an ka jamana kuntigi kɔrɔ ye ni o ye Jɔnkunda Traoré ale yɛrɛ fɛnɛ bɛ yan nɔ maaw bɔra k'a ye sisan i ka dɔn min ye Jɔnkunda Traoré jamana in koba caman a bɛ ye a kɛnɛ kɔnɔna na o fana ye bonyaba de bonyaba min ni o bɛ ta k'a sɛgɛrɛ a fana bɛ bonya in kɔmasegin kɛ ni a ka yɛrɛ ye kɛnɛ ninnu kɔnɔna na ayiwa sɔɔni dɔrɔn i ka dɔn min ye jamana kuntigi saba in ye ni u bɛɛ lajɛlen dafara kɛnɛ kelen kɔnɔna na u bɛ fan dɔ in fɛ an b'a fɔ min ma ko salon d'honneur ka dɔ u bɛ makɔnɔni na yen nɔ o kuma min ye capitaine Ibrahim Traoré ye ale sera a kɛnɛ in kan yan nɔ a bisimilayira min ye cɛmancɛ fanga kotigi général d'armée Assimi Goïta fɛ général i ka dɔn Abdourahmane Tiani ale de makɔnɔnen don sɔɔni sisan i ka dɔn a bɛna se kɛnɛ in kan yan nɔ an bɛ wagati kunkurunin min ye i ka dɔn k'a fɔ o labɛnw ye olu bɛ senna ka se ka se yan a y'a jira k'a fɔ ko min ye maa minnu ni olu ye lasigidenw ye jamana wɛrɛw lasigiden an ka jamana in kɔnɔna na yan nɔ olu yɛrɛ fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ an ka jamana makobatigi dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu ye chambre ɲɛmɔgɔw ye ka dɔn olu fana bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na yan nɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi jamana ninnu denw i ka dɔn olu kɛlen bɛ ka nin ko in kɛ u kungo ye awo ye ka maaw hakili jigin k'a fɔ nin wagatinin kelen in na min ye Burkina Faba ye ni o ye Wagadugu ye a faba kɔnɔ ni a fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu bɛ ka ni baara ninnu lajɛ telew sɔgɔlen don ɲɔgɔn na Niger fana ni o ye Niger ka dɔn k'a fɔ o fana olu ka télévision so fana ni télévision so saba bɛɛ lajɛlen olu de farala ɲɔgɔn kan fana depuis kunu ka nin baara ninnu boloda walasa a bɛ se ka a kun sɔrɔ cogo min na an bɛɛ lajɛlen min ye ORTM yɛrɛ ye ale ma i tɔ to a ko la ale ye minanbaw bɔ ka bin ka da i ka dɔn kow n'u cogoyaw kan min ye i ka dɔn k'a fɔ an ka kunnafonidilaw kɛnyɛrɛye kunnafonidilaw ye olu fana bɛ k'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ kunnafoni dili baaraw la min ye assemblée instrumentale ye ale bɛ ka i sɛnsɛn n'a ye dɔɔni yani min ye jamana kuntigi tɔw ye olu ka se kɛnɛ in kan yan nɔ an tɛ sɛgɛn min fɔli la o y'a ye k'a fɔ minisiriw kɔni olu dafalen bɛɛ lajɛlen sera yan nɔ
ka fara ministre ɲɛma kan ale fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka fara min ye CNT ɲɛmɔgɔ o fana sera yan nɔ an ka cakɛda ɲɛmɔgɔ kolatigɛ cakɛda ɲɛmɔgɔw ni o institution ye olu fana a bɛ salle in kɔnɔ yan nɔ olu bɛɛ lajɛlen sera yan. Alors, Aoui Touré et Koké Kone, si vous m'entendez, vous allez nous permettre un petit commentaire ici dans le studio en langue nationale Moré et Aoussa et on va vous revenir très rapidement. Karabeka? Oui. Kuma di anga ambalima mom. Ya nala sonama wa foko kuma mandi dakelena aywa ni kene mi zigile fle ni furuba kene ye jamana sabade jele do ala akakan fengo feme ka ke bomoko ya o jamana kilingile bela jele ka adon u ka kamna o de la awai ka do ka fo Niger ane Burkina olu fana ka chide umbe ani no u ka tele uni arajo so to la o pana sasa minyi ka do awa El Haj Ousmane El Haj Ibrahim ye ale Niger olu ka tele o nyemaye amepmada alema kokura afana ka dofo anye sal konana ni ka do ka fo bara nun tugo yaka na gode abun da yake farawa yanzu nan da zuwa kaɗan taro na biyu na kwalejin shugaban kasashen IOS zai buɗe aikin shi a yanzu zancen da ake yi shugaban kasan Burkina Faso le capitaine Ibrahim Traoré ya iso wannan hili na Centre de Conférence International an tarbe shi wato shugaban kasa na Mali ya tarbe shi yanzu a wanda ake jira yazo dan a fara wannan aiki shine shugaban kasar Niger mai daraja le général d'armée Abdourahmane Tiani nan da zuwa kadan ana jiran shi insha Allah wannan taro zai bude insha Allah. Alors, Élisée. Nam. Oui. À vous la parole. Yel kabe bekad pusa barkus gotir ketambe Mali télévision a tout nora pour ablokasanga pour yisit kibaya tiam twen ampam kibali ti yasankede ne temsa ataba nanam se sek sambe Bamako ya Mali natenga niame ti Centre international de conférence de Bamako ya bene la seka na zindi et songomne yamba ti Mali tenga tarsaba zwembe bene Mali tenga tarsaba zinde ka Burkina Faso tenga tarsaba capitaine Ibrahim Traoré l'Inde Mohamed Sand Isnangudi ya Niger tenga tarsaba général d'armée Abdourahmane Tiani Bamsa Wabala temsa taba nanamsa seka nanton game ansinge l'Inde waratsan da tokosiamba ayesa a tunora wala dieta sulla sanzawa ya bumba tabo sankere atuma wenge la azab wenge ya temsa nanamsa seka ya pipi somporde ya ayesa ministre damba seka ya yibun soba taban soba ya ayesa député ramba seka lenda runawa ya temsa nanamsa seka nanamsa ayibu zembe Centre international de conférence de Bamako ngud nanamsa ngud naba ayemre bamsa wabala seka na singame tiniame temsa taba tum no beda tawdamba zembe bene temsa usgo tum no sembe maliteng pokonkane bamme zembe roga pourra ti idnangude naba ayemre ti bamwa ti seka tongo ya singe seka santongo singa sabala wena ya runda la nampare ti mime ti aya sabang beda zende ngatawli mantuma usko ti ministre dama me wale mbale rende mime ti temsa tabana namba sanzin netaba tumda pa bom hanantu lo yikankan ti bamba zwenye sa sola bze manaka sola ti nayi bamwanzi ne likengese on console ti tongo antik bom ningab songursa na yelan tongo tuma yumda sonwata ti aya sa tongo kinya kan passé la na kendra tonge antal panga beka ersan tuen mo konta set sambisa sembe Burkina Faso Mali la Niger ngetondo la woto nananda nala sona ambe kado ka fo Élisée Kabré fo ka Ousmane El Hadji Ibrahim fo wa Niger ni Burkina tola ka ben u ka wala wala numa wa jamana nu kan la yasa u ka seka don
min b'a ka kɛ Bamakɔ yanni nɔ o la sa Yaya i k'a dɔn ORTM an bɛ deli k'a fɔ koba o koba bi kɛ awa nin jamana saba kɔnɔna la awa olu ka telesow ni arajosow u bɛ wuli ka jɔw kɛ ORTM yɛrɛ bi laadaw ti mɛn yaasa fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye ka malidenw bɔ ɲɛnafin k'u bɔ kunbana ka se ka o baaraw kɛ o de la ORTM ka bolofara fɛn o fɛn bɛ yen ko kunnafoni ka kan ka tɛmɛ a fɛ a kɛra ja ye o a kɛra kumakanw ye o ORTM bɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen sabati ka bila malidenw ka lafiya ni u ka wasa ka mɔ wa arajo ko yɛrɛ ta fanfɛla la e yɛrɛ bɛ o koɲɛw kunna an bɛ waati min ko sa Mali arajo soba n'o ye arajo Mali ye o ka bolofara bɛɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Mali kɔnɔ o kelen don awa tele ko fana na tele so bolofara bɛ Mali fan o fan fɛ o kelen fana don yaasa maaw ka se k'a dɔn faso b'a ka min kɛ ni Ala sɔnna a ma AES ko la ni waati ninnu na o fana min ye CICB ye labɛnw kɔni bɛ senna yen nɔ awa minisiriw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen n'o ye gouvernement minisiriw ye ani ka fara awa Franjɛla fanga député bulo o ɲɛmaa bɛ yen ani minisiri ɲɛmaa fana bɛ yen nɔ min ye awa an ka kolatigɛ cakɛdaw ye olu ɲɛmaaw fana caman sera kɛnɛ kan teriya juru b'a ni jamana wɛrɛ minnu cɛ n'olu sɔnnen don an ka hakilinaw mɔ olu fana teriw lasigidenw fana bɛ nin yɔrɔ kɔrɔ in na maa o maa y'i k'a dɔn minisiriya kɛ ka tɛmɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ ani ka jamana ɲɛmaaya kɛ Franjɛla fanga hukumu kɔnɔna na an ye professeur John Kunda Traoré ye ale bɛ o kɛnɛ in kan ani ka fara maaba caman kan nka lakanako da don Yaya ni welelen tɛ i domandi CICB la bi ka tigɛ n'o ni ɲɛji da mun ye ko se ko kɛlɛ la i ma wele mun t'i se Yaya. La salle du Centre international de conférence de Bamako, on l'a vu sur les images, qui fait son plan. Les invités sont installés. Le président du Faso, le capitaine Traoré, est déjà arrivé sur place. Il a été accueilli, en tout cas par le président de la transition, le général d'armée Goïta. Si je comprends bien, ce sont à présent les images de l'arrivée du général Tchani au Centre international de conférence de Bamako, et on va repartir, retrouver Aoui Touré et Koké Kone. Oui, Yaya, comme on le voit sur ces images, vous êtes bien calé devant les images en même temps que nous. Donc voilà, le cortège du président de la République du Niger, le général Abdrahmane Tchani, vient de stopper ici au Centre international de conférence de Bamako. À l'accueil, bien évidemment, le président de la transition, chef de l'État, président en exercice de la Confédération AES. Voilà, le général Abdrahmane Tchani dans sa tenue de général bien taillée. Koké Kone. Kosɛbɛ awo ye min ye général Abdrahmane Tchani ye ale fana de sera kɛnɛ in kɔnɔna na sisan an y'a fɔ n ko général d'armée Assimi Goïta de y'u fila bɛɛ lajɛlen kɔn parce que ale de y'u ka dunan ye ale de y'u ka jatigikɛ ye ale de kan k'u bisimila ye ale nana ale sanga ni kunkurunin o kɔfɛ min ye capitaine Ibrahim Traoré o nana a ye o bisimila ye ayiwa sisan min ye ka dɔn général Abdrahmane Tchani ye ale yɛrɛ sera yan nɔ min ye ka dɔn sali in kɔnɔna ye sa sɔɔni dɔrɔn de u bɛna yan magɛ n'u ye yan magɛ kuma min na o b'a yira k'a fɔ ko baaraw yɛrɛ bɛna daminɛ o kɔnɔna na baara minnu ni olu bɛna daminɛ an b'a bisigiya k'a fɔ min ye kuma lase u ye ni o ye discours ye olu bɛna ye a la u maa saba bɛɛ lajɛlen fanfɛla la hakilina min bɛ u la ka dɔn u bɛna o da jama a tulo kan bi baara kɔni ka dɔn a fanba bɛna kɛ ka dɔn ni jamana a kuntigi maa saba ye. Oui, Koké Kone, on voit que Bamako, la capitale de la Confédération, Bamako a mis les petits plats dans les grands pour réserver un accueil des grands jours à ses hôtes de marque, ces chefs d'État de la Confédération AES. J'entendais Yaya Konaté et Burama Kane dire que n'est pas donné à tout le monde de se retrouver dans cette salle si on n'y est pas invité, parce que la sécurité, d'ailleurs cet aspect est sécuritaire, nous le verrons dans le reportage dans le journal de 20h, les coulisses du sommet, c'est avec Awama Akone, Awama Kamara j'allais dire, et puis Khadija Tukone.
Ayiwa an y'a fɔ cogo min na min ye an ka kunnafonidilaw caman ye olu de bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna na yan walasa nin jamana saba bɛɛ lajɛlen mɔgɔ ka se ka i ka dɔn a ye a bɛ ka kɛ wagati min hali n'u yɛrɛ tɛ yan nɔ min ye Burkina kunnafonidilaw ye olu caman bɛ yan nɔ Niger kunnafonidilaw olu yɛrɛ fana caman bɛ yan ka fara Mali taw kan ani i ka dɔn min ye kɛnyɛrɛye kunnafonidilaw ye o bɛ a yira k'a fɔ bi min ye fɛn o fɛn ni o bɔra nin na i ka dɔn o bɛ lase jama ma jama bɛ na o sɔrɔ an bɛ sɔɔni dɔrɔn min ye baaraw ye olu bɛ na a daminɛ ka da kan min ye jamana kuntigi saba in ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan ka ban an y'a fɔ maaw ye k'a fɔ min ye an ka jamana kuntigi kɔrɔ ye ni o ye professeur Jɔnkunda Tarawele ye ale bɛ kɛnɛ in ka yan jamana in koba caman bɛ yen nɔ wele bɛ bila ma a bɛ ye a kɛnɛ kan ka fara ale yɛrɛ kan maaba caman wɛrɛw bɛ yan nɔ jamana wɛrɛ lasigidenw minnu bɛ anw fɛ yan nɔ bonya ni karama kama i ka dɔn olu yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ kɛnɛ kɔnɔ awo an bɛ foli di i ye lakanako kuma fɔ sisan an ka lakanabaaw ma olu bɛ cɛsiri la su ni tile walasa an ka se ka lakana sɔrɔ cogo min na n'i y'a mɛn i kun bɛ suma na dɔ de ta bɛ tile la hali ka dɔn sali kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ k'a la i b'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ walasa jamanadenw bɛ se ka hakililatigɛ sɔrɔ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ min ye assemblée instrumentale ye ale kɔni bɛ a la ka fɔli kɛ yanni jamanakuntigi saba ninnu u ka se ka don yan nɔ. Oui, comme on dit en Bambara, donc l'occasion nous est donnée vraiment de saluer le travail remarquable de l'ORTM. Bon, vous nous direz que c'est normal, on est dans notre rôle, mais il y a des jours vraiment, il faut saluer ce travail. L'ORTM dans sa mission de service public est en train de faire revivre cet événement exceptionnel, la célébration de cette vision commune de l'AES pour des solutions africaines. Et nous rappelons que nous sommes suivis, j'allais dire de par le monde, mais plus principalement dans les États de l'AES, au Burkina Faso, au Niger. Awe i y'a fɔ cogo min komi an tɛ yan o kama wagati natɔ na an bɛna an da don o bɛɛ la sanjikɔrɔ wɔsi de ti dɔn koyi n'o tɛ kobaw bi bɛn ɲɔgɔn ma o wari tɛ n bolo hali biennale ka dɔn o baaraw ɲɛbila kɛra sisan an b'a fɔ min ma ko direct i ka dɔn o bolodara o kɛra ORTM fɛ a ye minɛnw bɔ k'o kɛ kunun baaraba in o bɛɛ lajɛlen kɛra direct kɔnɔna na bi fana bɛ o cogo la i ka dɔn k'a fɔ san yɛlɛma o fana baaraw bɛ nalen nin b'a yira k'a fɔ min ye ORTM ye ale fana bɛ belebele kɛ ka fara kɛnyɛrɛye kunnafonidilaw ta kan walasa jamanadenw ka se ka kunnafoni lakika sɔrɔ nka fɛn min nafa ka bon kosɛbɛ sisan o ye k'a fɔ an bɛ ka jamanakuntigi ninnu maa saba u makɔnɔ yan nɔ ni o ye général Abdurahman Chani ye ani général d'armée i ka dɔn min ye Asimi Goita ye ka fara capitaine Ibrahim Traoré kan n'olu donna dɔrɔn min ye baaraw ye a bɛ daminɛ maître de cérémonie fɛ bi ni o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ Fuseni Tunkara a bolo sɔɔni dɔrɔn i ka dɔn k'a fɔ olu baara ninnu olu kɔni bɛna a daminɛ an bɛ makɔnɔni na yanni wagati kunkurunin cɛ. Voilà, nous allons laisser l'exclusivité de la présentation du programme au maître de cérémonie qui n'est autre que Fuseni Tunkara. Les chefs d'État ont rejoint le salon d'honneur du Centre international de conférence de Bamako. Comme Koké l'a si bien dit, tout le monde est en place, le corps diplomatique accrédité dans notre pays, les membres du CNT avec à leur tête le président du CNT, le général Malik Diaw, le chef du gouvernement, le général Abdoulaye Meiga, les membres d'autres institutions et beaucoup de Maliens ont tenu à être présents dans cette salle pour vivre cet événement historique. L'AES est vraiment une réalité. Kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min AES ko lakika yɛrɛ don ka da kan min ye AES ko an y'a fɔ k'a fɔ n ko kun belebeleba min ye AES jamanakuntigiw ni jamanadenw fara ɲɔgɔn kan o ye ka dɔn lakanako gɛlɛya de ye a yira k'a fɔ lakanabaliya kɛlen don ka an sɛgɛn kosɛbɛ an bɛ a la
ni jamana kuntigi saba nana ye k'a fɔ k'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka baara kɛ min b'a to an yɛrɛ bɛ se ka an kolo gɛlɛya an ka lakanako la cogo min saheli jamana kɔnɔ ka d'a kan min ye ka don jatigɛ wale kɛbaaw ye olu kɛlen don k'an sɛbɛkɔrɔ sɛgɛn kosɛbɛ ala barika la bi in na min ye AES jamana kuntigi ninnu ye u ka yetaw n'u ka baara bolodalenw na i ka dɔn k'a fɔ u bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu san u bɛ taabolo minnu ta ale ka i ɲɛsin ani minnu bɛ teriya siraw baaraw boloda an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ka bon o bɛɛ lajɛlen nafa bɛ ye bi in na siga tɛ a la k'a fɔ an ni Rusi ka teriya i ka dɔn o ye nafa se an ma i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ a fɔ cogo min na ani Turki ka teriya i ka dɔn k'an ka baaraw kɔnɔna na nka nin bɛɛ lajɛlen nin kɔrɔ tɛ k'an ni maa wɛrɛ tɛ teriya kɛ dɛ an ni maa wɛrɛ bɛ teriya kɛ an ni maa wɛrɛ bɛ baara k'a dɔn anw de bɛ se k'an kungo fɔ e ka sɔrɔ ka anw dɛmɛ a la nka anw t'an sigi e k'a fɔ k'e bɛ a latigɛ anw nɔ la o tɛ baara ɲuman ye o boloda ka se ka fura sɔrɔ lakanabaliya la ni o bɔra yen nɔ diplomasi k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kan kelen fɔ y'a ye kɔsa in na min ye an ka Nations Unies diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnyɛnw ka tɔnba ka lajɛrɛ minnu bɛ kɛ ni AES jamanaw taara yen nɔ i ka dɔn u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka kan kelen de fɔ wa ka da o kan kelen fɔ in ka bi na an bɛ se k'a fɔ ko scène internationale kan i ka dɔn an bonyalen don kosɛbɛ AES i ka dɔn k'a fɔ a bonyalen don ni an bɔr'o yɛrɛ fana na nin bɛɛ lajɛlen n'i ye nin bɛɛ lajɛlen bila sen kan f'i ka fɛɛrɛw de bila sen kan min b'a to jamanadenw hakili bɛ latigɛ u bɛ lafiya o ye yiriwa siraw ye yiriwa siraw de fana olu bɛ boloda nin kɔnɔna na hakili la k'a fɔ an ka jamanakuntigi ka manda fɔlɔ AES ɲɛmɔgɔya la a ye baara camanbaw de kɛ o la o baara camanbaw ka dɔn maaw ye o jaabi ye bi ni fɛn caman ye. Voilà, les chefs d'État en train de poser pour la photo de famille. Voilà. Ala k'an n'a cɛ janya anw tɛ wagati min san 1000 san 2000 ni ja ninnu bɛ to yen a bɛ fɔ ko don dɔ ninnu ye nin ja ta don min u ye nin waleya in de kɛ o tuma nin ja ninnu talikun de bɛ a la o tuma u y'o ja ninnu ta sisan sɔɔni u bɛna don kɛnɛ kɔnɔna na yan nɔ hakili la k'a fɔ min ye maître de cérémonie ye ale bɛ labɛn na ka se k'o baaraw bila sen kan. Oui, juste le temps de faire un clin d'œil à toutes les régions du Mali qui sont présentes à Tombouctou pour la Biennale culturelle artistique 2025. On va juste rappeler que l'année 2025, son chef de l'État, le général Assimi Goïta, un clin d'œil pour le travail bien mené sous la supervision du ministre de la Culture, de l'Industrie hôtelière. Nous voulons parler du ministre Mamou Dafé. Chacun dans son domaine fait ce qu'il peut pour le bonheur des Maliens. Et chapeau aussi au gouverneur de la région de Tombouctou qui reçoit tous les autres gouverneurs des régions du Mali. Donc la fête, elle se passe sans problème à Tombouctou. La culture est célébrée à Tombouctou. Voilà. C'est ça, Jamana Kuntugo Udona, Obega Bissimlaï.
Monsieur le cadre, merci de regagner vos places, s'il vous plaît. Excellence, Monsieur le Président de la Confédération des États du Sahel, avec votre permission, nous allons commencer cette cérémonie. Chef de l'État de la République du Mali, Président de la Confédération des États du Sahel, Excellence, le capitaine Ibrahim Traoré, Président du Faso, chef de l'État, Excellence, le général d'armée Abdraman Tchani, Président de la République du Niger, Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement du Mali, Honorable Président du Conseil national, Mesdames et Messieurs les ministres, Mesdames et Messieurs les membres du Conseil national de transition, Mesdames et Messieurs les délégations officielles du Burkina Faso et du Niger, respectables autorités coutumières et religieuses, Mesdames et Messieurs les invités spéciaux, personnalités civiles et militaires, dignes peuples de l'AES, vous qui nous suivez à travers le RTM, la RTB et la RTN, bonjour. Nous vous saluons également dans les différentes langues parlées au Burkina Faso, au Mali et au Niger, tout en vous souhaitant la bienvenue à l'ouverture de cette deuxième session du Collège des chefs d'État de la Confédération des États du Sahel. Je m'appelle Fousseini Tounkara, chargé de mission à la cellule de communication de la présidence de la République du Mali. Monsieur le Président de la Confédération AES, Mesdames et Messieurs, estimés peuples du Sahel, une fois de plus, les sceptiques se sont trompés. Ceux qui doutaient ont été contredits. L'AES vit. Elle est debout, forte et résiliente, malgré les péripéties. Messieurs les chefs d'État du Burkina Faso, du Mali et du Niger, au nom des braves peuples de l'AES, nous vous disons merci. Merci pour votre constance. Merci d'avoir été sur la même longueur d'onde sans fléchir. Et croyez-nous, cette attitude, cette posture adoptée par vous donne du courage et de l'espoir au digne peuple de l'AES. Estimés peuple de l'AES, Mesdames et Messieurs, après le premier rendez-vous inédit de Niamey le 6 juillet 2024, qui a marqué la naissance d'un nouvel élan de coopération, de souveraineté et de solidarité entre nos nations, nous nous retrouvons aujourd'hui ici à Bamako, dans cette autre capitale du Niger. Oui, dans cette autre capitale du Burkina Faso, pour poursuivre la dynamique, approfondir les engagements et tracer ensemble les voies complémentaires d'un avenir stable et prospère aux grandes dames des peuples fiers de l'AES. Ces Excellences, Mesdames et Messieurs, la présente cérémonie d'ouverture se déroulera en 4 grandes séquences. La première séquence est consacrée à un intermède musical et la projection d'une vidéo de 5 minutes sur les acquis de l'AES en une année d'existence. La deuxième séquence est dédiée à la série d'interventions des chefs d'État de la Confédération AES selon l'ordre protocolaire ci-après. Son Excellence le capitaine Ibrahim Traoré, président du Faso en premier. Son Excellence le général Abdraman Tchani, président de la République du Niger, suivra. Et enfin, les discours d'ouverture par son Excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État de la République du Mali, président de la Confédération des États du Sahel. Mesdames et Messieurs, estimés peuple de l'AES, pour commencer cette rencontre en beauté, nous sommes avec l'ensemble instrumental du Mali, un groupe de musique traditionnelle et de chorale créé, tenez-vous bien, au lendemain des indépendances, bien sûr, de l'indépendance du Mali
en 1961. Dunambao ou les invités de marque, c'est le titre interprété en 2 minutes. Merci. Merci à l'ensemble instrumental du Mali. La Confédération des États du Sahel AES repose sur 3 piliers fondamentaux: la défense et la sécurité, la diplomatie et le développement. Après une année de parcours, la présidence malienne de l'AES a été marquée par de nombreuses réalisations et des actions concrètes. Je vous invite à suivre en images quelques actions concrètes. Présidence malienne de la Confédération des États du Sahel. Un travail d'Hercule du général d'armée Assimi Goïta et de ses pairs pour démarrer la grosse machine AES. Tout commence à Niamey le 6 juillet 2024, à l'issue de la première session ordinaire du Collège des chefs d'État. La toute première présidence de la Confédération est confiée au Mali. Pas de temps à perdre face aux multiples défis, place aux actions concrètes. Je sais qu'avec mes frères, les présidents Tchani et Traoré, nous ne dirons bientôt plus les populations respectives de nos pays, mais plutôt nos populations AES. Nous avons le même sang qui coule dans nos veines. Dans nos veines coule le sang de ces vaillants guerriers qui ont combattu et qui ont réservé ces terres que nous appelons Mali, Burkina et Niger. Le sommet objet de notre retrouvaille aujourd'hui est l'aboutissement de notre farouche volonté commune de reconquête de notre souveraineté nationale et de réhabilitation de notre dignité légendaire. Alors, que retenir du bilan de la présidence Goïta à la tête de l'AES? Son premier travail a consisté à l'adoption par le collège de la feuille de route de l'an 1 de la Confédération AES. C'est pour assurer une meilleure coordination des actions et le bon fonctionnement de la Confédération. Sur le plan de la symbolique, un logo officiel et une devise sont adoptés. L'AES aura ensuite son drapeau, puis son hymne, Sahel Bank. L'AES a lancé en début d'année son passeport biométrique commun. Quelques mois après, suivra la carte d'identité biométrique commune. Parallèlement, le président de la Confédération s'attaque aux 3 principaux piliers de l'AES: la défense et la sécurité, la diplomatie et le développement.
Sur le volet sécuritaire, la force unifiée de l'AES, forte de 5000 hommes, est aujourd'hui une réalité. Les trois pays œuvrent ensemble à travers des opérations conjointes pour combattre le terrorisme et renforcer la sécurité régionale. Cela avec des capacités aériennes, de renseignement et des équipements partagés, concrétisant une alliance militaire stratégique face aux menaces dans le Sahel dans un contexte géopolitique particulièrement complexe. Sur le théâtre, les succès opérationnels sont sans appel. Il y a eu beaucoup d'opérations, notamment les opérations IRCO 1 et 2. Beaucoup de bases terroristes ont été détruites. Les réseaux aux armes démantelés et beaucoup de chefs terroristes ont été envoyés au repos éternel. Ces actions ont contribué à diminuer l'influence des groupes armés terroristes dans la zone des trois frontières. Sur le plan diplomatique, l'AES est devenue une réalité géopolitique tangible dans la région. Le Mali, le Niger et le Burkina Faso parlent d'une seule voix sur la scène internationale. Des démarches communes sont entreprises auprès des organisations régionales et internationales. Les autres ministres, progressivement, nous arrivons à parler d'une seule voix, à avoir une bonne coordination de notre action. De plus en plus, nous avons aussi des interactions avec des partenaires extérieurs à notre espace, avec lesquels nous avons un dialogue pour établir des éléments de partenariat politique, sécuritaire, mais aussi en matière de coopération. Autre action phare sur le volet diplomatique, la mise en place des sessions confédérales des parlements, marquant une avancée majeure pour un cadre législatif unifié. Sur le chantier développement, que de réalisations engagées pour une souveraineté économique et le bien-être des populations. Récemment à Bamako, l'AES a finalisé la mise en place de sa Banque confédérale d'investissement et de développement. Le capital initial de la BCID AES s'élève à 500 milliards de francs CFA. C'est un grand pas qui est franchi à partir de cette banque, qui va être le fer de lance, qui va permettre de financer tous les gros investissements structurants, permettre donc au secteur privé de nos trois États d'avoir en tout cas le meilleur espace physique, en plus de l'amélioration du climat des affaires, pour développer les synergies, développer en tout cas les activités, pour que nous ayons des champions, nous ayons des multinationales qui pourront même exporter leur expérience au-delà de notre espace. Le développement passe aussi par certains projets structurants. On note des avancées majeures dans la mise en place de projets d'une compagnie aérienne, de chemins de fer, d'infrastructures routières, d'énergie, d'agriculture. La liste est longue. L'autorité de développement intégré des États du Liptako-Gourma, ALG, est transformée en agence d'exécution des projets et programmes de l'AES. Déjà, un prélèvement confédéral est mis en place pour dégager les ressources internes visant à financer différents projets majeurs. Dans un contexte de guerre informationnelle et de cabale médiatique, l'AES décide de lancer son groupe de médias pour déconstruire les narratifs impérialistes et promouvoir la vision commune de la Confédération. Bientôt, la radio Dandé Liptako, la voix du Liptako, émettra depuis Ouagadougou. La télévision AES, à partir de la capitale malienne, et très prochainement, l'agence de presse à Niamey. La dynamique AES sous la présidence malienne, que d'événements et d'activités menées ensemble dans les trois pays, avec de fortes mobilisations autour de la culture, des sports et de la jeunesse, de l'entrepreneuriat, de la promotion de la femme, de la justice et des droits de l'homme, de l'éducation et de la santé. Des initiatives communes, un seul objectif face aux défis, le bonheur des populations de l'AES, un espace, un peuple, un destin.
Merci à la cellule de communication de la présidence et au SIGMA pour cette réalisation soutenue. Nous saluons parmi nous la présence de Dioncounda Traoré, ancien président de la République du Mali. Professeur, merci d'être là. Conformément au programme, nous allons entamer la série des interventions. Excellence le capitaine Ibrahim Traoré, président du FASO, chef de l'État, nous vous prions de bien vouloir prendre la parole. Merci. Allez. Merci beaucoup à tous. Et bonjour chers frères et sœurs, bonjour chers parents. D'entendre donc le propos, je souhaiterais donc m'excuser auprès de la population sahélienne qui nous a attendus hier et Dieu a voulu que ce soit aujourd'hui que nous soyons là. Nous nous rendons grâce pour tous les bienfaits et ce jour si merveilleux qu'on se retrouve ici à Bamako pour la deuxième session du Collège des chefs d'État de la Confédération AES. Je voudrais aussi rendre un hommage appuyé à nos vaillantes forces combattantes qui mènent un travail colossal sur le terrain et qui permettent qu'aujourd'hui nous pouvons nous retrouver ici pour communier au nom de nos populations. Je vais m'excuser encore une fois de plus auprès de ceux que mes mots pourraient vexer, parce que je n'irai pas par le dos de la cuillère. Nous allons nous attaquer encore aux mots qui minent l'Afrique. Vous avez certainement tous déjà entendu parler du printemps arabe. Ce phénomène qui a bouleversé la géopolitique du monde arabe, en commençant par le Maghreb, en Afrique et jusqu'en Asie, qui s'est manifesté avec des conséquences souvent désastreuses, des morts et des divisions par endroits, et des bouleversements politiques sans précédent dans d'autres endroits. Et je pense que tous les Africains devraient comprendre qu'est-ce que c'est que ce phénomène, d'où il vient, et qu'est-ce qu'il faut faire pour se prémunir d'un tel phénomène. Malheureusement, nous sommes au regret de constater que certains Africains ne se réveillent pas. Et ce que je vais dire n'est que ma pensée à moi, mon analyse, c'est qu'il y a quelque chose qui vient sur l'Afrique de l'Ouest, que j'ai appelé l'hiver noir. L'hiver noir arrive. Il sera un hiver très froid, un hiver sanglant, un hiver meurtrier. Vous allez me poser des questions, pourquoi? Eh bien, et tous les jours que Dieu fait, nous nous évertuons à trouver des troncs d'arbres pour allumer un feu qui va réchauffer le... Nous nous sommes évertués également à faire la chasse aux loups pour essayer d'utiliser leur peau pour faire des manteaux pour nous protéger du froid de l'hiver. Malheureusement, force est de constater que certains Noirs, lorsque nous voulons construire nos montagnes, ils brisent les cailloux pour que nous ne puissions pas arriver. Là, le choix. Soit s'unir pour toujours contre l'impérialisme ou se résumer à être des esclaves jusqu'à disparaître. Il faut tuer des populations noires. Nous ne pouvons pas comprendre que des chefs d'État lâches se cachent derrière des médias, soi-disant médias, pour décourager, insulter, activer la haine entre les populations. Ces individus qui sont la haine entre les communautés, ils sont généralement très vilains. Avec leur gueule de misareille, ils ne savent que faire cela. Regardez-les bien. Ils sont là avec des yeux de drosophiles sauvages. Tous les jours, c'est cracher du venin. Ils font semblant de ne pas entendre la politique de l'Autriche. Des peuples se complaisent dans la colonisation. Ils aiment cette domination. À peine s'ils n'appellent pas les impérialistes, venez nous lorsqu'on voit les réactions.
ces pseudo-intellectuels décérébrés qui sont là à longueur de journée à nous certaines choses contraires aux règles même qu'elle s'est fixées, ils ferment les yeux là-dessus. Mais ils sont prompts à nous appeler jeunes ou putschistes. Mais soyez sûrs d'une chose, nous sommes unis et nous resterons unis. Et nous devons ouvrir les yeux. L'AES va évoluer. Nous avançons sereinement et nous allons arriver à notre objectif. Et quand viendra l'hiver, si il faille que nous passions par l'hiver pour être libres, pour être unis, nous prions Dieu qu'il en soit ainsi et qu'il protège nos populations. Sinon, une chose est sûre, l'AES vaincra, l'AES grandira. Restez sereins parce que nous avons confiance en nos populations. Nous avons confiance en vous, que vous compreniez qu'aucune manipulation ne peut aujourd'hui nous diviser entre nous. Aucune manipulation ne peut nous amener à haïr d'autres personnes. Aucune manipulation ne doit nous amener à riposter d'une manière violente, physique, face à ces individus qui n'ont absolument rien compris. Restez sereins, ne ripostez pas physiquement, nous riposterons par la communication jusqu'à ce qu'ils changent eux-mêmes de mode d'action et nous allons aussi riposter en fonction du mode d'action. Restez sereins, Dieu protégera l'AES. Dieu vous protège tous, toutes les populations de l'AES. Dieu vous accompagne tous dans vos objectifs. Et Dieu, qui est si juste, se bat pour ceux qui se battent. Nous nous battons. Nous sommes une population résiliente, la plus résiliente de la sous-région. Personne n'aurait cru que vous pouvez supporter ce que vous êtes en train de vivre. Nous allons vaincre le terrorisme, nous allons nous développer et nous allons nous affirmer. Nous allons avoir notre place dans le concert du monde. Que Dieu bénisse l'AES, que Dieu bénisse notre population résiliente et résistante. Que Dieu nous unisse davantage, la patrie ou la mort. Merci. Merci. Excellence, merci pour cette prise de parole. Vous nous avez rappelé que l'avenir du Sahel se construit par des fils et des filles conscients de leurs responsabilités envers la patrie. Recevez toute notre gratitude. Après l'intervention de son Excellence le Président du Faso, il nous revient maintenant d'écouter une autre voix majeure de l'AES. J'ai l'honneur et l'agréable devoir d'inviter son Excellence le général d'armée Abdourahmane Tchani, président de la République du Niger, pour son intervention. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Excellence, Capitaine Ibrahim Traoré, président du Faso, chef de l'État, chers frères. Excellence, général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef d'État de la République du Mali, président de la Confédération des États du Sahel, chers frères. Monsieur le Premier ministre du Mali, Excellence, Monsieur l'ancien président de la République du Mali, Monsieur le Président du Conseil national de la transition du Mali, Mesdames et Messieurs, les ministres des pays membres de la Confédération des États du Sahel,
Mesdames et messieurs, les membres des délégations présentes à la deuxième session du Collège des chefs d'État de la Confédération des États du Sahel. Mesdames et messieurs, les ambassadeurs, honorables invités, distingués participants, mesdames et messieurs, je tiens, au nom de la délégation qui m'accompagne, à exprimer au gouvernement et au peuple malien mes vifs et sincères remerciements ainsi que ma profonde gratitude pour l'accueil fraternel et la généreuse hospitalité typiquement sahélienne dont nous sommes l'objet depuis notre arrivée dans cette belle ville de Bamako. Mesdames et messieurs, après le sommet historique de Niamey du 6 juillet 2024, consacrant l'avènement de la Confédération des États du Sahel, nous voici réunis aujourd'hui à Bamako à l'occasion de la deuxième session du Collège des chefs d'État à poursuivre et consolider l'œuvre irréversible de construction de notre Confédération. Mesdames et messieurs, cette session qui intervient dans un contexte mondial en pleine effervescence, marqué par des défis complexes et multiformes, est l'occasion pour ainsi mieux comprendre le sens de notre combat commun et raffermir la détermination des peuples de la Confédération AES à se battre victorieusement pour leur dignité et leur développement. D'autre part, de mesurer le chemin parcouru depuis un peu plus d'1 an par notre Confédération, en dépit de toutes les adversités internes et externes auxquelles nous faisons plus collectivement notre population, dans l'indifférence totale des uns et la complicité active des autres, nous ne pouvions continuer à tolérer la permanence du système de prédation inefficace et corrompue n'était en vue. Pire, des indices concordants accréditaient la thèse que le système en place une importante partie problème, jusqu'à la survie même de nos peuples. En premier lieu, cette situation légitime de nos peuples, en effet, et l'exploitation néocolonialiste de nos ressources qui explique en grande partie complexé chez beaucoup de dirigeants et élites africaines. De ce fait, cette même mise multiforme qui explique le comportement de certains ressortissants de l'AES et le peuple meurtri, pillé et humilié. C'est cette même mise qui explique tous ces contrats inégaux qui leur permettent de piller nos pays. C'est cette même mise qui explique que des dirigeants africains soient convoqués dans une multitude de réunions du système et d'assurer désormais les intérêts supérieurs de nos peuples. Nous avons ainsi mis fin à la présence dans nos pays de toutes les forces d'occupation et de prédation pour assumer notre sécurité par et pour nous-mêmes. Cela parce que l'expérience vécue a forgé notre conviction que personne ne le fera à notre place. Ce que nous avons fait, c'est d'assumer notre souveraineté pleine et entière. Aucun pays, aucune organisation internationale et aucun groupe d'intérêt. Désormais, les décisions qui concernent nos peuples
se prennent à Ouagadougou, à Bamako, à Niamey, sur le territoire confédéral, par les autorités de la Confédération et pour les citoyens de la Confédération et nulle part ailleurs. C'est le plus grand héritage que nous puissions léguer aux générations futures et que nous devrons tous garder, honneur et engagement biaisés qui ne font que dans le sens des intérêts de nos États et de nos populations. Désormais, pays, mesdames et messieurs, vous comprenez bien que dans ces conditions, nous ne pouvons que nous attendre à l'adversité de ceux qui, par le passé, décidaient pour nos pays, de ceux qui ont pillé nos ressources, ainsi que de tous ceux qui profitent de cette situation, citoyens africains ou personnes étrangères, à nous combattre et leur détermination à briser notre élan pour nous soumettre. C'est un intercommunautaire. C'est ainsi qu'il faut enfin comprendre les tentatives d'isoler telle ou telle localité économique de nos pays. En somme, tout est mis en œuvre par ces puissances impérialistes, notamment la France, assistée de ces supplétifs locaux pour susciter le chaos et justifier une intervention extérieure où échouer et échoueront toujours, Inch'Allah. Car elles trouveront en face à prendre leur destin en main. Mesdames et messieurs, comme vous pouvez le constater, la Confédération AES a intégré toutes ces données. Et d'ailleurs, la raison pour laquelle nous avons créé cette confédération qui suscite tous les espoirs et qui nous donne entière satisfaction pour avoir réalisé. La Confédération AES a réalisé relativement au pilier de défense. J'aimerais à ce niveau rendre un vibrant hommage à toutes nos forces de défense et de sécurité du Burkina Faso, du Mali et du Niger, tout en ayant une pensée pieuse, pour tous nos martyrs civils et militaires en sous blessés. Il s'agit relativement au pilier du développement. Et certainement, au lieu d'adresser mes vifs remerciements et mes chaleureuses félicitations à mon frère et ami, le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition publique du Mali et président de la Confédération pour la mise en œuvre. Les peuples dignes et fédération pour la mise en œuvre. Les peuples dignes et résilients du Sahel, les idiots de la Confédération durant ce mandat. En dépit, mesdames et messieurs, la souveraineté à laquelle aspirent les peuples de l'AES est loin d'être un slogan. Des actes contre de la Confédération. Le combat porte en lui un rempart, une digue contre l'expansion du terrorisme sur le continent. Au lieu de prendre en compte cette évidence absolue, aux opérations de déstabilisation orchestrées par des puissances étrangères. Des temps que ces États se ravissent et prennent conscience que leur statut réside plutôt dans l'unité. Au tout, je dis bien tout. Pour terminer, mesdames et messieurs, je tiens particulièrement à saluer le travail remarquable accompli par qualité ainsi que des instruments juridiques pertinents qui nous permettront de consolider l'architecture institutionnelle et normative de notre Confédération. Vive la Confédération des États du Sahel,
nous allons retrouver l'ensemble instrumental du Mali qui va nous interpréter le titre AES en 2 minutes. Des États du Sahel para la Nyonga, Bénédonté, Alliance Bénédonté, Mali, Burkina, Nigerie, Bénédonté, Mali, Burkina, Nigerie, Bénédonté. Merci à l'ensemble instrumental du Mali. Une précision du protocole de la République. Après le discours d'ouverture, tout le monde reste sur place pour le départ des chefs d'État. Les ministres qui sont concernés par le huis clos vont emprunter un bus juste à la porte. Et les ministres concernés sont priés de sortir. Pour l'ouverture solennelle de cette 2e session du Collège des chefs d'État, chef de l'État de la République du Mali, Jigide Mali musolu ya jigide Obe Mali de fe wala fadu abe Mali de fe Mali diala Obe Mali de fe wala fadu abe Mali de fe Mali diala Ah Mali ba itula malu malole de Mali diala. Qu'il vous plaise de prendre la parole. Merci. Excellence, Monsieur le Président du Faso, chef de l'État. Excellence, Monsieur le Président de la République du Niger, chef de l'État. Monsieur le Premier ministre, Monsieur le Président du Conseil national de transition, Monsieur le Président des institutions de la République, et professeur Djambouna Traoré, ancien président de la République du Mali. Mesdames et Messieurs les ministres, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs, distingués invités, Mesdames et Messieurs, je voudrais avant tout propos souhaiter la chaleureuse bienvenue chez vous, au Mali, terre de la Djatigia, à mes frères, les excellences, le capitaine Ibrahim Traoré, président du Faso, chef de l'État. Le général d'armée Abdourahmane Tchani, président de la République du Niger, chef de l'État. Ainsi qu'à tous les membres de vos délégations respectives. Au Bismillah. Le peuple malien est particulièrement honoré de vous recevoir une fois encore à Bamako, à l'occasion de la 2e session du Collège des chefs d'État de la Confédération des États du Sahel, AES. Permettez-moi de rappeler le contexte qui a présidé à la création de notre confédération en 2023. Le pays frère du Niger faisait face à une menace existentielle provenant, hélas, de certaines initiatives portées par des pays africains. Conscient du danger qu'une telle démarche faisait peser sur l'ensemble du Sahel et convaincu que seule l'union permettrait de surmonter nos épreuves, nous avons décidé de constituer un front commun afin d'éviter que ne se reproduisent dans notre espace les scénarios tragiques survenus en Libye en 2011. Ce fut là l'une des premières expressions majeures de solidarité au sein d'une AES alors naissante. Par la suite, le 6 juillet 2024 à Niamey, l'AES dans sa forme actuelle a été instituée. Elle est née
d'une prise de conscience partagée, celle de la nécessité d'une réponse commune face aux menaces sécuritaires, politiques et économiques qui affectent la stabilité de notre espace confédéral, notamment les groupes armés terroristes, le banditisme transfrontalier ainsi que les diverses formes d'ingérence extérieure. Depuis lors, la Confédération AES a su poser les fondations d'une coopération renforcée et intégrée entre ses États membres. Durant cette première année d'existence, au cours de laquelle il y a eu l'insigne honneur d'assurer la présidence inaugurale, notre Confédération a affirmé sa détermination à prendre en main son destin avec pour boussole l'intérêt exclusif et le bien-être de nos populations. Je tiens à cet égard à saluer l'engagement sans faille de nos voyantes populations confédérales qui ont très tôt compris les enjeux de notre combat et nous ont accompagnés par des actes concrets. Leur remarquable résilience salue à nos choix stratégiques et aux idéaux portés par l'AES. Je souhaite également rendre un hommage appuyé à la diaspora de l'espace confédéral qui n'est pas demeuré en marge des mutations en cours. Elle s'est mobilisée par des actions de sensibilisation, de contribution et de soutien autour des objectifs de notre confédération. J'ai saisi enfin cette occasion pour exprimer ma profonde gratitude à mes frères, leurs excellences, les présidents Traoré et Tchani, pour leur solidarité agissante à l'égard de la population malienne qui, depuis l'annonce de la tenue de cette deuxième session, subit un terrorisme économique d'une ampleur sans précédent, dont l'objectif est de pousser nos braves populations à la révolte. Malgré cette campagne néfaste, l'AES tient et tiendra face à l'adversité. Il y va de notre survie. Excellences, Messieurs les Présidents, Mesdames et Messieurs, distingués invités, je voudrais à présent faire un bilan des acquis de la Confédération AES autour de ces trois piliers: défense et sécurité, diplomatie, développement. Sur le plan sécuritaire, la coordination entre les forces armées des États membres est devenue une réalité dès les premiers jours de la création de l'AES. Des progrès significatifs ont été enregistrés, permettant, entre autres, un contrôle renforcé des zones frontalières et une amélioration de la sécurité à l'intérieur de nos États, réduisant considérablement la liberté d'action des groupes armés terroristes. Grâce à l'engagement et au professionnalisme de nos forces de défense et de sécurité, plusieurs milliers de terroristes ont été neutralisés, des centaines de sanctuaires détruits et des quantités importantes d'équipements ont été saisis. Je me réjouis par ailleurs du déploiement progressif de la force unifiée de la Confédération AES, appuyée par des projets de protocoles et des modalités pratiques désormais définies, en vue de répondre efficacement aux défis sécuritaires. Notre Confédération demeure résolument engagée à développer ses propres capacités militaires et sécuritaires en consolidant la force unifiée AES et en renforçant la coordination interarmée. Au-delà des actions strictement militaires, des initiatives civilo-militaires ont été entreprises dans les zones libérées afin de restaurer l'autorité de l'État, renforcer la coopération entre les forces de défense et les populations et favoriser la cohésion sociale.
Ainsi, je voudrais rendre un vibrant hommage à toutes les victimes civiles et militaires tombées sous les coups de la barbarie humaine. À leur mémoire, je vous demande d'observer une minute de silence. Excellences, Messieurs les Présidents, Mesdames et Messieurs les distingués invités, sur le plan diplomatique, la Confédération a eu d'influence et les tentatives d'ingérence. Cette réalité nous a conduit à adopter une posture proactive, adaptée et pleinement assumée. Grâce à la cohérence de ses positions et à l'efficacité de son action, la Confédération AES a progressivement su s'imposer sur la scène régionale et internationale en tant qu'entité. Plusieurs États et organisations internationales comprennent désormais que l'AES constitue un interlocuteur incontournable dans le Sahel. Pour la présidence malienne, les mécanismes de concertation diplomatique institués par les chefs d'État ont permis l'expression de positions communes sur divers sujets d'intérêt partagé, notamment au sein des organisations et instances internationales. La diversification de nos partenariats, y compris avec les puissances émergentes et les organisations internationales, contribuera à renforcer davantage le positionnement géopolitique de l'espace AES. Je remercie à cet égard les partenaires sincères et fiables qui ont compris l'essence de notre combat et ont fait le choix responsable de nous accompagner. Excellences, Messieurs les Présidents, Mesdames et Messieurs, distingués invités, sur le plan du développement, notre espace, trop souvent qualifié de pauvre et sous-développé, dispose en réalité d'immenses potentialités agricoles, minières, industrielles, ainsi que d'une démographie favorable. Notre ambition est de bâtir un développement harmonieux fondé sur l'exploitation souveraine de nos ressources au profit exclusif de nos populations et sur la valorisation de notre patrimoine culturel. À cet effet, des initiatives structurantes ont été engagées, notamment la création de la Banque confédérale pour l'investissement et le développement, dotée d'un capital initial de 500 milliards de francs CFA, ainsi que la mise en place du prélèvement confédéral qui constitue des leviers majeurs de financement de nos projets. La télévision AES, que nous venons d'inaugurer, contribuera au renforcement des liens entre nos populations et la lutte contre la désinformation dont notre confédération fait l'objet depuis sa création. Excellences, Messieurs les Présidents, Mesdames et Messieurs, distingués invités, dans le même esprit, une centrale d'achat des produits de première nécessité est en cours de création afin de mieux prendre en charge les besoins fondamentaux de nos populations. Par ailleurs, afin de faciliter la libre circulation des personnes et des biens dans notre espace, des documents de voyage tels que le passeport AES, la carte biométrique AES ont été mis en circulation. L'avenir de notre confédération en matière de développement économique et social est porteur d'espérance
car nous avons su définir et mettre en œuvre des politiques visant à garantir la souveraineté sur nos ressources et sur nos choix économiques. Comme perspective, la poursuite des sentiers d'importants projets d'infrastructure pour le désenclavement interne et externe de la Confédération AES sont en cours de réalisation, à savoir une compagnie aérienne, une autoroute et un chemin de fer reliant Bamako, Niamey, Ouagadougou. Les protocoles additionnels élaborés et relatifs aux piliers défense et sécurité, diplomatie et développement, ainsi qu'aux sessions confédérales des parlements, complètent et renforcent l'architecture institutionnelle de la Confédération AES, et conformément au traité du 6 juillet 2024 portant création de la Confédération des États du Sahel, AES. Excellences, Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs, distingués invités, je voudrais enfin réitérer mes sincères remerciements à mes frères, chefs de l'État, en matière de rétablissement de la paix, de renforcement de la sécurité, de lutte contre le terrorisme et le développement, et de défense des intérêts de l'AES sur la scène internationale et répondre aux aspirations légitimes de nos populations. Avec le soutien de nos peuples unis et solidaires, nous réussirons. Sur ces mots, je déclare ouvert les travaux de la deuxième session du Collège des chefs d'État de la Confédération AES. Je vous remercie. Merci. Merci infiniment. Merci à vous. Des mots de remerciement. Le pouvoir, c'est la capacité à changer de toutes les événements. Vous, les Maliens sont fiers de vous. Parce que vous vous battez jour et nuit jusqu'à l'ultime. Vous vous battez pour la dignité de nos ancêtres et de la future génération. C'est osé du Merci, Soumano. Merci beaucoup. Des mots de remerciement adressés à ses homologues du Burkina Faso et du Niger, le salut particulier aux partenaires sincères de la Confédération AES, le rappel du bien fondé de la création de l'AES, le renouvellement avec fermeté de son engagement en faveur d'un Sahel uni, souverain et prospère, la mise en évidence des prouesses engagées au cours de sa présidence à la tête de la Confédération, la minute de silence en hommage à ceux qui sont bien sûr arrivés au sacrifice ultime pour la patrie. Ce sont ces quelques points que nous retenons du discours d'ouverture de cette deuxième session. Excellence, Monsieur le Président en transition, chef de l'État de la République du Mali, président de la Confédération AES, nous vous demandons très respectueusement de lever la séance. La séance est levée. Merci de suivre les directives du protocole pour le retrait. La cérémonie de clôture, c'est à 15 heures.
vous prions de suivre les directives du protocole pour éviter les désagréments. Merci de suivre le plan de retrait proposé par le protocole. Alors, Assimi Goïta a fait le bilan. Et un bilan de la présidence malienne, on ne peut plus clair, on ne peut plus éloquent. Il y a des progrès qui ont été faits et du point de vue défense et sécurité, avec la remise officielle de l'étendard de la force unifiée qui comporte 5000 hommes, servira de rempart dans cette lutte contre le terrorisme. Et enfin, le président en exercice de cette confédération demande au peuple AES de se sentir fier puisque le combat ne vient que de commencer et la victoire sera au rendez-vous. Koke Kone. I n'a fɔ an lamɛnbagaw ni an lajɛbagaw olu yɛrɛ ɲɛ bɛ a la cogo min na jamanakuntigi saba in donnen min ye an ka assemblée instrumentale ye olu ye ka dɔ kɛnɛ dayɛlɛ ni u ka fɔli ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye ka dɔ ka fɔ ja dɔw yirala an na baaraba minnu kɛra san kelen in kɔnɔna na général d'armée Assimi Goïta ale ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na i ka dɔ o baaraba ninnu o jaw yirala an na ka hakili jigin kɛ olu la. Kɔfɛ kumaw taara kuma minnu ni olu taara u ye ɲɛfɔli kɛ min ye capitaine Ibrahim Traoré ale kumana kosɛbɛ waleya jugu minnu ni olu bɛ senna AES jamanaw senkɔrɔ waleya jugu minnu ni olu bɛ senna walasa k'an bali k'an sago sɔrɔ walasa k'an bali k'an ka ɲɛtagaw kɛ maa minnu bɛ juguya ni ŋaniya juguyaw la aw ka hakɛ to kuma fɔcogo la a ye o sɛbɛkɔrɔ kɔn kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ nin tɛ AES bali i ka dɔn a k'a ka taa ɲɛ sɔrɔ a k'a ka yiriwa siraw sɔrɔ a ko AES i ka dɔn a bɛ se sɔrɔ wa AES bɛ bonya fana a y'a jira k'a fɔ ko min ye i ka dɔn farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye AES jamana denmisɛnw ye sifinw k'u k'u hakili to a la k'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen kun ye olu ye wa u k'u hakili to a la k'a fɔ an tɛ kɛlɛ kɛ fanga la an tɛ kɛlɛ kɛ foyi la hakilinaw ni baara cogoya de bɛ a to an bɛ sira sɔrɔ min ye i ka dɔn général Tchani ye ale fana ye kuma ta a sɛbɛkɔrɔ kumana kosɛbɛ hakilina mun nana ni AES bilali ye sen kan baara minnu kɛra a kɔnɔna na ale yɛrɛ fana ye kumana kosɛbɛ waleya jugu minnu bɛ sen na walasa ka AES jamanaw bali an ka juguw k'a dɔn k'a fɔ ka olu sɛbɛkɔrɔ kɔn min ye i ka dɔn k'a fɔ nin waleya ninnu ye min ye AES jamana ye bi bi in na a yirala k'a fɔ siga tɛ a la foyi tɛ a la k'a fɔ an ka jamanadenw an bɛɛ lajɛlen bɛ hakilina kelen na an bɛɛ lajɛlen bɛ kuntilenna kelen na min ye Tchani ye a y'a jira k'a fɔ fɛn caman bɛ sen na nin bɛɛ lajɛlen dabɔkun ye an ka nafasɔrɔ siraw nafolo minnu bɛ an bolo walasa u ka se k'o sɔrɔ k'u sago kɛ o la nka ni ala sɔnna a ma k'o tɛna se ka kɛ min ye général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ ye a ye kuma ta waati min a ye bonyamaseginba kɛ ka ɲɛsin i ka dɔn nin jamanakuntigi fila ma u nali la a ka welekan jaabi a y'o bonyamasegin minnu kɛ a y'a jira k'a fɔ ko i ka dɔn ninnu ye cɛsiri caman kɛ k'a dɛmɛ a ka baaraw la a yɛrɛ fana ye hakili jigin kɛ a ka ɲɛmaya baara kɔnɔna na a ye baara minnu kɛ a ye hakili jigin kɛ o la min ye i ka dɔn miniti kelen ta sibila ye o kɛra fana ka a ɲɛsin maa minnu ni olu tora fasoko la baaraw i ka dɔn nin kɔni y'a dayɛlɛ sɔrɔ. Mesdames et messieurs, donc Faso, le capitaine Ibrahim, cette salle, direction le palais à huis clos. Donc Yaya Konaté, je pense que on va vous retourner l'antenne et d'autres temps forts de cette journée se dérouleront au palais présidentiel de Koulouba et nous, quand il sera exactement 15 h, nous reviendrons dans cette même prestigieuse salle du Centre international de conférence de Bamako pour la cérémonie de clôture. Cette deuxième session du Collège des chefs d'État se déroule en une journée et les chefs d'État prendront la direction de l'aéroport président Modibo Keïta pour regagner leur pays respectif. En tout cas, ce qui est sûr, ce qui est à retenir, l'AES est une réalité
une vision commune pour des solutions africaines. La télé AES a été lancée, la Banque confédérale d'investissement pour le développement, c'est ce qu'on a appelé le projet, l'organe financier de cette confédération. Le secteur privé malien, le secteur privé burkinabé, le secteur privé nigérien, tous auront l'appui de cette institution pour des financements. Le studio, voilà. Merci donc à Aoui Touré, merci Koké Kone, merci à l'ensemble de la grosse équipe de production au Centre international de conférence de Bamako pour la retransmission en direct de cette cérémonie d'ouverture de la deuxième session du Collège des chefs d'État de l'Alliance des États du Sahel. Aoui, votre repos sera de courte durée puisque nous allons débriefer bien évidemment ici en studio avec nos invités et nos confrères et ensuite interviendra une édition de la mi-journée du journal télévisé et nous allons rapidement repartir vers vous. En tout cas pour la cérémonie, rafraîchissez-vous donc, la journée n'est pas terminée. Elle continue. Retour sur ce plateau en Natana avec nos invités. Aïssata Mbaye, présidente de la plateforme des femmes de l'AES. Abdoul Sogodogo, vice-doyen de la faculté des sciences administratives et politiques de Bamako. Chers invités, nous avons donc suivi ensemble cette cérémonie d'ouverture. Les chefs d'État se sont exprimés. Qu'est-ce qu'on va retenir d'essentiel des discours qui ont été prononcés? Le ton, la forme, le